minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na. Bi ye alamisa ye avril kalo tile 18 san 2024. Débat politique nin ye ale kɛnɛ sigilen ye. Kɛnɛ min n'a b'a to a bɛ kunnafoniw sɔrɔ yani an ka maa welelen olu ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ. Su in na Keba Jalo ale bɛ yan ka taa fara Falayi Keyita kan. Ani olu bɛna jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ. Baara min b'a to a bɛ se ka kunnafoniw caman sɔrɔ ani fana ka tila ka baabu k'o fana kɛ. Baabu min bɛna tali kɛ bi cɛfɔ ni kanbɛ min b'an ka jamana kɔnɔna na a kow bɛ cogo min maaw ka se ka faamuyali kɛ o la. Su in na an bɛ an kɔrɔkɛ fo n'o ye Laurent Jakite ye ka Glace Bakari Sangare Glace k'ale fana fo. Ablaye Jabate ale bɛ GMS la polisi don nin waati in na an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn. Sanogo ka bɔ Bajala na Kalifa Seku Traoré Mamadu Sumunu min ye Mamadu Nama Keyita ye. Ben Bazin Tunkara k'ale fana fo. Maraka Samake Cité UNICEF la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn. Bajaje Aydara ale y'an ka Zavia Alimami ye yan Buwa Kulubali fɛ yen an b'a fana fo ka sabanan Kone k'o fo. Binem Dolo Kanadakaw fɛ yen min ye tonton Raoul ye. Faustin Sila Ali Badra Kone huissier de justice do ka taa se Jaos création ma Arigo Sagi Sofa Ibrahim ale ni fotigi Moribo Gindo transformateur ka ɲɛmaaya ale ye. Musa Kan PAJC an tɛ ɲinɛ an yɛrɛ balimakɛ kɔ n'o o ye an ka maa ye n'o ye Sadio Kulubali ye ka bɔ Timininkaw fɛ yen. Kalifa Nama Traoré furumuso n'o o ye Kayatu ye k'ale fana fo ka Fanta Dumuya fo ale ye école karamɔgɔ ye Kayi Kaso. Aji Bari an ka foli bɛ s'a ma ka Nun Dumuya fo Montréal nin waati in na ale bɛ Sao Paulo. Yusuf Tunkara ale bɛ Montréal kaw fɛ yen. Azmir T Keyita k'a fana fo ka waleɲuman dɔn. Yaya Fofana n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Mabako yan n'a ka baarakɛlaw Torokɔrɔbugu. Nantumilakaw ka du ka taa se Julio ma Kati. Segu Maru k'an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn min ye Jaba Sidibe ye n'a bɛ Salilakaw ka sigi la. An ka dugutigiw ka coordinateur Bamakɔ kɔnɔna na Seru Sangare k'a fana fo chef de village k'an ka foli bɛ s'a ma u yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ la. Cɛfɔ ni kanbɛ ale baara la. Nin dɔgɔkun in kɔnɔ waleya belebele minnu kɛra n'an bɛ se k'an da don olu la teliya la o ye k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko association appel du 20 février pour sauver le Mali ko ka o ci ka bɔ yen. Nin jugawale ni bamacawale ma olu ka maa min bɛ yen n'o o ye Ale Seku ye n'u b'a fɔ ma ko Juraridi ale kɔni fana min ye finitigiw ye u y'ale kanu fa n'a nɔfɛ mɔgɔ caman ba. Maa wɛrɛw bɛ yen minnu fana tun bɛ bamacawale ni jugawale kɛbagaw la u ye taa tugu olu fana na. Maa saba ko sigana kɛlen don olu la olu kɛlen don ɲaamɛ suɲɛnaw ye Kidalikaw fɛ yen. Kidalikaw u yɛrɛ dugudenw ye ɲuman ninnu kofɔ yaasa lafiya bɛ se ka na cogo min na. Min ye Bafulabekaw fɛ yen ye denmisɛnnin 20 o de welelen don gendarmelakaw fɛ sabula musokɔrɔba kɔni o fatura olu ka wuli ka jɔ senfɛ. Kajolo école karamɔgɔw ko n'Ala sɔnna ma ko sinikulu bɛ baara daminɛ o tun ye baara bila kɛ ka sababuya kɛ u jɛɲɔgɔnkɔ dɔ k'o kun kan ka taa dugu dɔ la école karamɔgɔya la bana b'ale la ko u ma sɔn fiyewu. Dialogue baaraw olu bɛ sen na min ye Mali ni Niger ye olu y'u bolonɔ bila sɛbɛnna sɛbɛn min na u y'a jira k'a fɔ ko min ye taji ye litiri 150 o de kan ka di Mali ma. Sogɛli kun ko k'ale da tɛ énergie ko kuma na dɛ. Nin fɛn dun on ont signé devant lui non? Hein? On ont signé devant lui? A ko k'ale da tɛ énergie foyi la non? Taji kɔni o sɛbɛn o bolonɔ bilara a yɛrɛ sigilen ɲɛna dunanjigiso dɔ la an ka jamana kɔnɔna na Bakas denmisɛnw olu murutilen don nin waati in na. Kuma daminɛ u tun y'a jira k'a fɔ ko u b'a fɛ ko basigi ni lafiya ka na nka denkura bɔra ngɔya la su in na u b'a la ko désobéissance civile. A daminɛ olu tun ko ko basigi ka na sɔrɔdasiw ka taa kan sigi Sogobiya ni Paru ni ɲɔgɔn cɛ. Su in na an bɛ ka min mɛn bɔlɔlɔ sanfɛ o ye ko désobéissance civile. O kɔfɛ fana Kidalikaw fɛ yen Kidal kɛlɛbolo ɲɛmaaya o falenna bi min ye colonel Sagara ye ko ɲɛmaaya dira ale ma. Haruna Samake n'o ye général ye chef d'état-major de l'armée de terre ale tun b'o ko kɛnɛ kan. An b'a fɔ a ɲɛna fana k'a fɔ ko bɛn ni kelenya ɲinini na sa min ye premier ministre kɔrɔ Usumani Sufi Mayiga ye
ale taara Jɔnkuna Tarawele fɛ yen o bɔlen kɔ ye min ye lɔbɔ ye n'o ye Amadu Tumani Ture furumuso ye a taara yen Modibo Keyita furumuso ani Musa Tarawele furumuso a taara ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ yen yaasa k'u ka u dɛmɛ ni hakilinaw ni fɛɛrɛw ye bɛn baara min bɛ yen n'o kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na baara tacogo ɲuman ani baara kɛcogo ɲuman ko ka se ka o sigi sen kan jamana kɔnɔna na sa min ye basigi ni lafiya ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka se ka na kɛnɛ kan kɛnɛ min ni barosigi ninnu kɔni n'olu kan ka kɛ ye u ka se ka na u da don olu la baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ min ye baara in kɔni u y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ caman na Falaye mɔgɔ ka laɲinibaw kɛra mun ye o ye ko parti politigiw ka dɔ bɔ olu hakɛ la parti ko k'olu ka charte falen n'i bɛna parti fana sɛbɛn ta a kana kɛ komi n'a fɔra fɔlɔ ta ɲɔgɔn na association fana n'i bɛ t'o sɛbɛn fana ta o fana kana nɔgɔya i bolo tuguni tɔn o tɔn bɛ yen n'an b'a fɔ sisan anw ka dugu tɔn anw ka siya tɔn anw ka kabila tɔn ko k'a lajɛ ko k'olu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen ko bɛna na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye an ka jamana kɔnɔna na jɛkulu minnu fana bɛ yen ni marifa b'u bolo i kɛra sugu o sugu ye i ka marifa bila minnu bɛ se ka don armée ka gun kan olu ka don armée ka gun kan maaw ye laɲini wɛrɛw fana kɛ o laɲiniw bɛ tali kɛ mun na o ye école ye baarakɛyɔrɔw fana na maa minnu bɛ yen n'olu tɛ maaw mago ɲɛnabɔ u bɛ n'o sigi ten ne ko Kami b'a ɲɛmaa tɔ filɛ o n'i ye anw ye piyɛntɛ la c'est que an ka ɲɛmɔgɔ de tɛ o de tɛ sababa ye n'o de tɛ na n'ale tɛ an kɔni b'an kɔ kuru dɛ n'i b'a fɛ k'anw ka jamana dɔn yan circulation lajɛ dɔrɔn non n'i ye circulation ye cogo min anw bɛ ten de dɛ Falaye e de bɛ Ala minɛ k'i jɔ ko nin de ye voie normale ye n kan ka taga nin sira in fɛ u bɛ t'u ka ci minnu bɛ tɛmɛ kɛrɛfɛ u bɛ t'u ka ci ɲɛnabɔ ka n'i sɔrɔ i nɔ na wa baarakɛyɔrɔ fana bɛɛ bɛ ten ko ka olu de falen dugu dɔw fana mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko zen baaraw ni laɲini minnu bɛ na kɛ a kana kɛ tiroir kɔnɔ fɛn ye dɛ n'a ma ɲɛ k'u taar'u fara ɲɔgɔn kan k'u ɲininka u ka la hakilinaba ninnu u k'u ta k'olu lawaleya min bɛ se ka jamana yɛrɛ fana lafiya sabula maa caman ɲɛna ko sigikafɔ in kɛ kun ye ko ka waati de latɛmɛ ko yaasa ko furan o tɛ dɛ ni mɔgɔw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko u taa kun ye fu ye u tɛ taa o ko sibiri don n'Ala sɔnna ma min ye sigikafɔ in ye région o région bɛɛ bɛ n'i ta kɛ o région fana na fana olu fana bɛ labɛn na n ye Kucalakaw ka gouverneur ka sɛbɛn ye ale kɔni ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma ko maa maa bɛ yen sa ko k'u jija ko ka se ka na ni a ye yaasa min ye baara bɛ se ka kɛ cogo min na nin dɔgɔkun in na fana jamanakuntigi ale ye sɛbɛn bɔ e bɛ Fari dɔn wa Fari a ye Fari min bɛ dun ko tɛ dɛ Falaye ko Fari nin ye force d'intervention rapide de ye jɛkulu kura de sigilen nin bɛna na sigi finitigiw fɛ yen sisan u ka baara bɛɛ lajɛlen ni jugawale ni bamancawale ni maaw taara otage la ni ko gɛlɛman bɛ jamana fan min wulikajɔ bɛ se ka k'u fɛ teliyala cogo min sabula mun lakɔlɔsira o ye k'a fɔ wagatiw caman na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ anw bolo olu caman bɛ yen u y'u se kɛ sisan diɲɛ bɛ ka taa sira min fɛ waati ni waati kuraw de bɛ na yaasa wa a kɔnɔna na finitigi sugu bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ fana nka olu kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la ninnu sera ka sigi sen kan a bɛ diya anw ye dɛ parce que dugu mɔgɔ minnu caman bɛ yen k'a fɔ ko mɔgɔw kɛlen don k'u lamini ko maa tɛ se ka don o de ka ca bi n'i ye yɔrɔ o yɔrɔ jateminɛ mɔgɔw b'a fɔ ko mɔgɔw bɛ yen mun tɛ se ka kɛ k'u bɛna na nin kɛ yaasa min ye finitigiw yɛrɛ ye u k'u jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na sa fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ cogo min bɛɛ ni kelenya kuma maaw y'a jira k'a fɔ ko a kɛnɛ in ko a sigicogo ɲɛna kosɛbɛ Falaye politiki dungeba dɔ fana taara da bi Isaka Traoré ale kelen pe de tun ye maa ye maa min ni Muntaka Tall ye sinidi tu tigɛ ɲɔgɔn fɛ a tɔnama n'a tora a la fo ka na se a ka fatuli ma ekɔlidenw ka ekɔli karamɔgɔ ka tɔn min bɛ yen lafasa tɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko SNEC 91 ale tun y'o secrétaire général adjoint Musa bɛ bin waati min maa min don a y'i cɛsiri démocratie kɛlɛ in na kosɛbɛ koyi wa maa tilennen maa laadirilen cɛkɔrɔba in a tun bɛna yan o a tun bɛna yan nka kungo de k'a b'a labɛn k'a bɛna na émission ba dɔ kɛ nka ɲinan 26 mars y'a sɔrɔ a man kɛnɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a dayɔrɔ sumaya
ala k'a fara silamɛ su kan ala k'a mɛn ka saraka bɔ a ye udu kone an b'a n'a ka misirilamaw bɛɛ lajɛlen fo al umran ture min ye ibrahima koromakan ye ka taa se mamudu sangare ma sanfili solo jinɛ de burama tarawele min ye mohamed kulubali ye seydou gino usman gino bɛnkɛ kulubali ani amidu gino ka taa se an ka cɛkɔrɔba n'o ye doyen sise ma force d'intervention rapide a bataki a bɔra ka kɛɲɛ ni avril kalo in tile 15 ye wa min ye sajo kamara ye force kan ka baara kɛ cogo min ani maa min kan ka k'a ɲɛmaa ye a n'a ɲɛmaa dankan ale de b'o sɛbɛn bɛɛ lajɛlen labɛn k'o di jamanakuntigi ma a bɛ sɔrɔ ka maa sugandi olu cɛla olu bɛ sɔrɔ ka baara daminɛ nka nin ko in bɛ cogo min nin bɛ sɔn ka teliya parce que yɔrɔ fan caman de fɛ mɔgɔw bɛ kulela fan bɛɛ fɛ i m'a ye bi hali bankas mara ninnu na mɔgɔw bɛ kulela su ani tile ɲafungekaw fɛ yen k'u ye maa dɔ minɛ maa min ni ale yɛrɛ ti maaden ye koyi u ka kuma na tubabukan na ko un gros poisson ale fala ja ale tun bɛ fura cɛjugu de cɛ ka to o feere maaw ma koyi an ka wolomasiri tabaw de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sa ka taa boloda cɛ in kan u y'a yira k'a fɔ ko cercle kɔni kɔnɔna na ɲafunge ye fura réseau jugumanba a b'o de ɲɛmaaya la wa min ye terrorisiw ye ani olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na sa yaasa ka se k'a dɔn ani maa mun tun bɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ ko tɛgɛdara kan an ka wolomasiri tabaw olu fɛ olu ka wulikajɔ ɲafungekaw fɛ yen dɔgɔkun tɛmɛnen fana o sɔrɔdasi kelenw olu de sera ka misi 80 minɛ terrorisiw la k'u di u tigiw ma ɲafunge ale kɔnɔna na sidiki buhari an ka foli bɛ s'a ma ka awaso sise fo badu samunu elaju wezu kunta an b'a fo falajɛ yan ka elaju umaru sumare fo baba sila guichet hôpital di mali la an tɛ ɲinɛ a kɔ min ye si solo ye abdurazak benbarek jose traore ibrahim jalo chu ka taa se grand frère basiru traore ma yaya jara gawusu jara musa jara bada tonton aluso k'an b'a fo ka madame sikayatu so fo professeur ali nun jalo ani usman si k'u bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan su in na jani.ml fm sanfɛ bayiba k'a fɔ mairie district kɔnɔna na sori kɛmɛso mamadu baba dugure nuru tɔgɔ filaw mojiba baba numanzana be k'an ka foli bɛ s'a ma ka sulemani yatasayi fo surtout sul min ye masire yatasayi ye ilias guro douanza député k'an ka foli bɛ s'a ma jawara sotraka kɔnɔna na falen kulubali tɛnɛ musa bagayogo cɔrnɔ umar asi jalo le génie min ye siriman bacile monsieur le maire k'an b'a fo ka sori ale ni dawudu min ye jaba sidibe k'an ka foli bɛ sa a fana ma yan n'o ye ale bɛ salilakaw ka sigi la nin waati in na mali ale ni niger k'u y'u bolo di ɲɔgɔn ma fala ye gazuwali litiri 1,50 miliyɔn ko mali bɛna na o de san niger fɛ wa niger y'a di damina fana o da ka di kosɛbɛ sigiɲɔgɔnya ale ni ɲɔgɔn dɛmɛ kama AES kɔnɔna na ko sabula niger yɛrɛ fana mago bɛna na se mali ma baara caman na baara minnu na u bɛna se ka nin baara in kɛ min ye wari kɔni ye sa ko sefa wari kɔni u bɛ litiri feere an ma 30 ni dɔɔni a tɛ 60 ni dɔɔni a tɛ 70 bɔ quoi donc ko u bɛ k'a feere o de la min ye énergie ye ale fana na se ka baara kɛ n'a ye don nataw kɔnɔna na tile 2 in kɔni na kɔni ala ko tiɲɛ énergie a bɛ ka fisaya dɔɔni parce que dugu jɛlen fo ka na se sisan ma a kuma an fɛ yan a taara an b'a dɔn k'a fɔ maa wɛrɛw b'a sɔrɔ olu fana garisigɛ de bɛna don a la sisan yanni ka taa se waati wɛrɛw ma premier ministre o kɛnɛ kan Shogel Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko min ye parti politique kɔni dulonni ko in ye ko dulonni ko kɛ kun ye ko ka malidenw de la kisi ko ka malidenw tanga ko sabula ko min ye kojugu ye k'o ye maa karamɔgɔ ye Shogel y'a yira k'a fɔ ko parti politique faso jugu t'u ye faso t'u bila fɛn kɔnɔna na nka baara min ni fɛn min bɛ faso bolo bi yaasa basigi ni lafiya ka se ka kɛ k'o kun tɛ se ka ɲɛ cogo si la ka parti politique to ye ko n'ala sɔnna ma ko bɛn ni kelenya ɲinini min bɛ sen na ko b'a to ko fanga ka nin waleya ninnu kɛ nin waati in na yanni basigi ni lafiya ka na jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko n'o waleyaw bɛɛ lajɛlen timɛna tuma min ye parti politique ye ko taa tɛ se ka kɛ u kɔ Shogel Kokala Mayiga min ye EDM ale ka signature yɔrɔ la a ye nin fɔ Ali Traore an b'a fɔ Washington kaw fɛ yen ale ye maliyɛn minnu bɛ Washington olu ka vice président y'ale a ka président o ye Dirisa Kulubali ye an tɛ ɲinɛ Fatumata Bako Texas kaw fɛ yen
min ye Mohamed Lamine Kokain ale bɛ Las Vegas, Adama Traoré hôtel résidence Segu a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen. Falaye ko Burkina bɛ ka sura an kan dɛ. Muguci min bɛ olu fɛ olu ka mɔgɔw tɛ ka maabɔ maa la o. Donc ni min ye kunsɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ Mali kɔnɔ n'o sera ka taa Koro yan fan fɛ o kɛlen ka kɛ ka taa Koro fa sisan k'u bɛ ka taa Bura de o to yɔrɔso yan fan ye. K'u donna yen fana u caman de bɛ yen Mali kɔni ye u maa 100 ɲɔgɔnna de bisimila Burakaw fɛ yen dugunicinin min bɛ yen ko Tansila k'u bɔra o de kɔnɔna na Burkina ka sɔrɔ ka na o sigi Bura min ye maa ninnu ye minnu sigiyɔrɔ bila sa a muso de ka ca a n'a denmisɛnninw gɛlɛya yɛrɛ bɛ ka kɛ min ye o ye k'a fɔ o bolila min ye n'o ye groupe terroriste ye olu fana bɛ munumunu salo kɛ o yɔrɔ kelen in na yen o ye Burakaw fana fɛ yen nka bi Yoroso mara la sa o kɔni ko fo dɛmɛ de ka don olu ma yaasa ninnu ka dumuni ko o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo bi Senegalikaw fɛ yen Senegali u ka jamanakuntigi k'a taara u ka diinɛmaw fo diinɛmaw n'o ye silamɛw ye silamɛw tɛmɛnen kɔfɛ egilizitigiw ka taa se bato wɛrɛw tigilamaw ma k'a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɔgɔmada in na sa ko ka sɔrɔ k'a ka pankuru ta k'i kunda Moritani kan a sigilen jamanakuntigiya la Falaye ko nin bɛna k'a ka bɔliko fɔlɔ ye ka taa kɔ kan ka taa jamanakuntigi fɛ yen k'o bɛ faamu ko sabula min ye Moritani ale ni Senegali ye olu kɔni de ye jamana ye minnu ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ nin waati in na min ye Moritani ye ale fana mago bɛ Senegali la Senegali mago bɛ ale la sabula i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye port ko ninnu ye minɛnw ni pétrole dɔw nali olu bɛɛ lajɛlen ani frontière ko kumaw jɛgɛminɛw fo ka taa se Senegalika minnu yɛrɛ bɛ Mauritaniens fɛ yen k'u da bɛna don nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen na n'o bɔra yen fana ko lakana ko k'a taa kunba yɛrɛ lakana ko ye koyi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min u k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a lajɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka tigɛ ka se ka bamacɛ wale ni juguya wale mɔgɔw k'olu kunbɛn Maliki Berete an b'a fɔ BNDA kɔnɔna na ka Bayi Jakite fo Jango Bagayogo Dawuda Magasa min ye Basabugukaw ye Gabriel Abel Ari Traoré ka taa se Koniba Jɛma ma min ye Sɛnu Bakɔrɔ ye Salifu Konare Jisumalenkaw fɛ yen Buna ani Bakɔrɔ k'u sɛmɛ ka Bamakɔ ya Aïda Sumare Agibu Konanji Segukaw fɛ yen min ye Boubacar Faliri Boli ye k'ale fo Segu Aïda Kante Welesebugu la min ye Honorable Amadou Kulubali ye k'ale fo Segukaw fɛ yen pour cybercriminalité an taara ye Dagabana Adama cɛ a kelen tɛ yɔrɔ in na han pour cybercriminalité la min ye substitut ye olu bɛ yen u ka baara kɛcogo yɛrɛ ye min ye u yɛrɛ tɔgɔla brigade b'u bolo han awɔ u tɔgɔla brigade bɛ u bolo n'u y'o ja u b'o kɛ n'a y'o ja fana u bɛ se k'a fɔ polisisow ye n'o ye BG ye walima k'i bila ka taa SG la n'o ye kan 1 mɔgɔw ye procureur ko nin waati in na olu ka baara kɛcogo taabolo damadɔw b'a la n'u ye ko min ti bɛn jamana kɔnɔ u bɛ se k'a tigi wele k'a ɲininka a dalakan na karisa i bɛ ka nin kɛ jamana in kɔnɔ a tɛ bɛn kuma fɔcogo photo bilacogo video kɛcogo walima i yɛrɛ ka ko dɔw kɛcogo bɔlɔlɔ sanfɛ ko minnu bɛ yen n'o bɛ dangari jamana na walima n'a bɛ maaw ɲɛdon jamana na n'a bɛ kojugu kɛ u bɛ se k'i wele o la u bɛ se k'i wele fana k'a f'i ɲɛna i kɔlɔsi i yɛrɛ la fana sabanan ye min ye maa dɔ wulila ka sɛbɛn don i kama k'a fɔ k'i bɛ ka ko dɔ kɛ a la olu bɛ se k'i wele o la fana k'i ɲininka nka yen ni ne ye ko k'e la Falaye e ye plainte don sisan plainte ko 2 don n'aw fɔra ka bɛn juge ale procureur ɲɛna yafa kɛra wa n sɔnna cɛ ka yafa ma a ye nin fɔ n y'a faamu a bɛ fɔ ma ko médiation pénale n'o kɛra aw bɛ taa nka ni dɔ ma sɔn ko f'a ka hakɛ sariya ye min fɔ ko olu b'o kɛ dɛ wa Falaye ko kɔsa in na dɔnkilidala opérateur économique journaliste comédien diinɛtigi n sen tɛ ko la i bɛ min dɔn i tɛ min dɔn maa maa bɛ yen k'u y'a caman wele gindo la yen dɛ u ye bilasiraliw kɛ ni caman ye ko dɔw bɔr'u fɛ yen
olu taru ta lakali ko nga ko caman be yen olu tɛ fɛ maa ka b'u ta kalama anw ye min mɛn ye an tɛna o lakali sabula min ye fanga ye ale fana n'a baarakɛ cogo don n'o tɛ tɔgɔ caman fɔra dɛ parce que procureur y'i sinsin yɔrɔ dɔ kan olu tɛ fɛ maa si ka kɛ futinɛ sababu ye futinɛ min bɛna diinɛw bila ɲɔgɔn na an ka jamana kɔnɔ u tɛna n'u sigi fana k'a lajɛ maa kana ni cogoya ye cogoya min bɛna an ka denmisɛnninw tiɲɛni ye min bɛna ni jamana cili ye min bɛna ni tanga ye ka bɔ jamana yɛrɛ kan k'i olu sigilen to a ko k'o de hukumu kɔnɔna na u ye fɛn caman jateminɛ dɔw ta ye video ye dɔw ta ye kumakan ye bɔlɔlɔw kan dɔw ta ye sɛbɛnni ye dɔw ta ye ɲɔgɔlɔn ye dɔw ta ye diinɛko ye k'i hakili tɛ fɛn o fɛn na u y'u wele k'a dɔw bɔr'u fɛ yen olu kɔni taara ka t'u ta lakali ko nka ko dɔw bɛ yen ko hali weleli yɛrɛ tun ma diya olu ye ko nka k'a fɛn fɛn bɔra yen k'u ye faamuyali kɛ ko nka ko dɔw ta bɛ yen k'o tɛ se ka kɛ ten dɛ ko fo olu ka bila fanga ka bolo kan u hakili ka sigi u k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ yen ko dan bɛ kow la ko o fana baara fana bɛ yen donc kunu an taara procureur fɛ yen an n'a masala n'o ye Dagabana Adama ye k'a Kulubali tiɲɛ na yɔrɔ falenna dɛ fala u bɛ se k'i ka ko bɛɛ b'a tile kelen taa ni ka segin yɛrɛ t'a la tuguni koyi bureau filɛ o ye brigade ye i bɔra ye subtiti ni n'o ma ɲɛ Dagabana Adama yɛrɛ ni ale kɔni ni bɔra ale i b'a dɔn min ka di ya ale yɛrɛ k'i wele o ka fisa maa ka taa ni plainte ye parce que n'ale y'i wele garisigɛ bɛ se ka k'i fɛ o la i ɲuman ka taa so kunu a ko ko nin ko ninnu de bɛ yen nin waati in na olu kɔni bɛ ka fɛn bɛɛ suit ko hali an ka émission k'a bɛɛ bɛ ye ka lamɛn a ko ko an yɛrɛ kunnafoni di ɲɔgɔn caman tɛmɛna ye ɲɔgɔlɔnbɔla caman tɛmɛna ye artiste caman seko ni dɔn mɔgɔ dawulabatigiw ni fɛnw mɔgɔbatigiw k'u caman de tɛmɛna ye mais baara n'a a gundo don an t'o kɛ an ye layidu ta ye k'a fɔ an tɛ maa tɔgɔ fɔ ala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma baara kɛcogo ɲuman na maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na n'an bɔra yen Tunbutu gouverneur ale ye sariya ta ka kɛɲɛ ni sariya kisɛ minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ administration autorité intérimaire la o hukumu kɔnɔna na sa min ye Baba Wangara ye ni ale yɛrɛ tun ye administrateur secrétaire général ye conseil régional de Tombouctou la k'a ye ale ta ko k'ale bila maa nɔ na maa min ni o kan ka n'o tun kan ka kɛ autorité intérimaire ɲɛmaa ye o autorité intérimaire ɲɛmaa sa o kɔni yanni o ka sugandi ɲɛmaaw fɛ u ye Baba Wangara Tombouctou ta ale bilara o nɔ na a ka se ka baaraw kɛ yanni ɲɛmaaw ka sigi région ale kunna n'o o ye conseil régional ye ale na o baara kɛ Baba Wangara an bɛ foli ta ka ɲɛsin a yɛrɛ ma ka Tombouctou bɛɛ lajɛlen fo min ye Sidiye ya tɔgɔla mosquée Jingare Ber ani Sankore k'o mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo Sangarebugukaw ani Bajanbugukaw olu kɔni ye tare fɔ dɛ fala ye jamanakuntigi ale ka musaka ko hukumu kɔnɔna na ale kɔni ye dɛmɛ ta ka don olu ma min ye forage ye ka to o dilan u fɛ yen yaasa u bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min ninnu ye dugu minnu bɛ Bamakɔ kɛrɛfɛla yɛrɛ la yan nka jiko gɛlɛya bɛ u la jamanakuntigi n'a ka baarakɛlaw y'a jira k'a fɔ k'u ɲɛ bɛ bɛɛ lajɛlen na MC n'o ye n yɛrɛ ka monsieur 6e na Balabugu k'a fo a n'a terikɛ Jalo Buguri n'a ka gɛrɛnadenw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo a bɛ taa Seydou Mamadou Dipafane Cheikh Kanté délégué Boubacar Monzon Traoré Sala Babi min ye Yeli Sissogo ye a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen Modibo Tunkara Burema Sissogo Burama Sire Kulubali ka taa se Karama Clédou Ferme Thian an b'a fɔ Cɛjan don Chine an b'a fɔ Basurubala Ousmane Ba ale ni Laji k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Alu Badara Nana Kase Dramane Jara Alu Nampe Cheikh Mohamed Cherif Kone Jacqueline Konare ka taa se attaché Doumbouya ma k'an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Dakar ministre kɔrɔw député kɔrɔw ko Sonko y'u ka
u ka passeport diplomatique minɛ o la han k'u ko nin tɛ élégance démocratique ye dɛ ko nin kɛcogo ko ninnu ka nin ko in kɛcogo man ɲi ko ni président kura sigira yanni élection kura ka kɛ olu tun bɛ to yen n'u ka passeport diplomatique b'u filetigi fiyɛ ko nka ko kana dɔrɔn ko ni minɛ o la ko vraiment ko Basiru kɔni ko vraiment ko il n'a pas été élégant démocratiquement ninnu ko n'o tora yen musaka nafolo jamana ka minɛnw u bɛ ka baara min kɛ n'o o ye ko bɛna ni degun de ye o degun de kama sa olu kɔni y'a ɲini u fɛ sa faso ta in u k'o to yen u k'u jija u yɛrɛ ta la wa min ye jamanadenw ye olu bɛ se ka lafiya cogo min na tanti Mariam Samake an b'a fo ale b'an lamɛn Star FM sanfɛ Excellence FM maaw k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn tonton Ci Jakite k'ale fo min ye tanti Mariam Samake k'a fo k'a waleɲuman dɔn Bolibanakaw fɛ yen an tɛ ɲinɛ commissaire Kamate kɔ Mokhtar Duɲɔ Peru Bagineda min ye Bakari Kante Ma Berté Aras Kebe Master Sumi Doni Brasco Baba Maïga Prince ale ni Bubula ka taa se Mas ni Jangine ma an bɛ olu fo voix du Mali kɔnɔna na Bedi Amdalayi k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka Amdalayi Isa fana fo Mulayi Idris MPJ Jara ale ni She Isa Kaba Fanta Tomota Amadu Lasana Konare Modibo Sanogo ka taa se Yusu Karabati ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na police directeur k'a bɛ munumunu salo la n'o ye police directeur ba yɛrɛ ye général de brigade Suleiman Traoré a n'a ka délégation k'u ye balakacun kɛ kununko commissariat damadɔni na Yirimajɔ polisiso bɛ o la Sogonikɔ ta b'o la Ɲamakɔrɔ ta bɛ o la k'a taa kun ye sa ka taa polisiw lajɛ u bɛ baara kɛ cogo di u yɛrɛ bɛ kow kɛ cogo di waleya minnu dilen n'u ma sa n'o ye u ka baara kɛ hakɛ minnu kɔnɔna na k'u bɛ k'olu tɔbɔtɔ cogo di a nana sa k'a tulo ani k'i ɲɛ kɔrɔbɔ sigi min ye polisi ɲɛmɔgɔw ye polisi denmisɛnninw polisi minnu yɛrɛ bɛ yen sa ko u bɛ baara kɛ cogo di directeur k'u ko k'a ka munumunu a nana cu ka na k'a kɛra balana ye maaw yɛrɛ tun bɛ ko dɔw la olu bɛɛ lajɛlen ma se ka fara ɲɔgɔn kan nin ma ɲi dɛ ka taa cu maaw ka ta fo k'u ka tilelafana goyaw da min ye polisi directeur ye a ko ale nakun tɛ fila ye koyi k'u kan ka to k'a dɔn k'a fɔ ko min ye baara min kan ka kɛ polisilakaw fɛ ko daga sunɔgɔ t'u bolo cogo min k'a t'ale fana bolo ten ɲɛmaaw kɛlen don ka laɲini minnu kɛ polisi ye falen minnu kɛ polisiw yɛrɛ kan ka baara kɛ cogo di nagakɔrɔmɔgɔw ka se ka kibaruya ɲɛnamaw sɔrɔ ka baara kɛ ni hakilisigi ni basigi ye k'a nana ka n'o fɔ min ye commissaire général de brigade Suleiman Traoré ye k'a b'a ɲini polisiw fɛ u ka dɔ fara u ka cɛsiri ni timinandiya kan u ni jamanadenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ninjugawalew ni bamanjawale kɛbaw bingalikɛla juguw bɛ se ka tɛgɛ tigi olu kan cogo min na a ko a dalen don a ka cɛdenw n'a ka musow la k'u filɛ baara min na nin ye k'u na dɔ fara a kan yaasa jamana ye danaya min dɔw kan basigi ni lafiya o kana jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ wa min ye général ye a ko a tɛna dan ninnu ma koyi ko don tɔw la ko maaw sigilen tɛ n'a yɔrɔ min k'a bɛ cu ye ayiwa Adama Kita Jalo biji la a y'a labɛn alu a y'a olu b'a ka bolo kan o alu ninnu ani Adama Kita Jalo adjoint commandant adjoint o tɛ sunɔgɔ an b'u fo ka biji baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo kiba i tɛ biji dɔ fɔ ni sera ye don min jɔn n'o fɛ yen ala k'i kisi yen ma école de santé Kalajata k'a maaw fo docteur Salim n'a ka baarakɛlaw Aba Titanic kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ a kɔ pressing Dagdag Kanute n'a ka maaw Sadi 26 kɔfɛ Jeka optigi Moriba Amdalayi Aseyi la k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Mali fura min ye Omo ye Kasum Dumbuya a n'a ka baarakɛlaw Ɲamakɔrɔ Kaburudo kɛrɛfɛ min ye honorable Kuse Tera ye Bada Kuse Tera honorable k'an ka foli bɛ s'a ma ka sama transfert maaw fo Lasana Kone Sawana Malik Bazoum Segu k'an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ k'a teliya sa wa e ka maaw nalen don Konatekɛ ani Konekɛ Sibiri ani Dawuda o ka na an b'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna fana k'a fɔ ko n'Ala sɔnna a ma sini min ye 20h ye mouvement tabale maaw olu b'an bolo yan an n'olu bɛna masala bɛn ni kelenya baara min bɛ sen na olu yɛrɛ wuli ka jɔ min kɛ min ye mouvement tabale ale yɛrɛ sera ka baara ba minnu kɛ o ko hukumu kɔnɔna na
min ye wulikajɔ min bɛ sen na Fabu Kante n'a ka maaw an na u ɲininka u dalakan na u bɛ se ka baara kɛ cogo min na ani u bɛ ka baara kɛ cogo min na olu minnu yɛrɛ kun ko ko fo diyagoyanifin na sa fasodenw olu ka sɔn cɛfɔ ni kan bɛ baara u ka sigi sen kan n'Ala sɔnna a ma min ye mouvement Tabale Juma n'o ye sini su ye nɛgɛ kanɲɛ 21 ani olu bɛna ɲɔgɔn masala ka sibikaw k'u fo min ye tabukaw ye kamalenkaw ka taa se kiriku ma min ye karankaw ye k'olu bɛɛ lajɛlen fo Kure Male Sidibe n'a ka maaw k'an b'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn douane cour kɔnɔna na Falajɛ ya ka u bɛɛ lajɛlen fo douane baarakɛlaw Sneki k'ale fana y'a ka kɔnkɛrɛ kɛ an bɛ Sneki maaw fana fo yaasa baara min bɛ senna u bolo min ye Jite n'a ka cɛdenw ye k'an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn nin waati in na aw sɔgɔlen don Jani.ml FM na an bɛ laseli kɛ ka bɔ Falajɛ Carrefour la su in na an ka maa welelen 2 ye min ye Dawuda Konate ale bɛ société civile kɔnɔna na maa filanan sa o ye Sibiri Kone ale fana bɛ yan national Mali mouvement national Mali ma patrie il fallait do sɔ la su in na i tɛ kalangolo aya an b'a fɔ an lamɛnbagaw n'aw filɛbagaw ɲɛna sa ko u bɛɛ lajɛlen k'u ni su k'u kura an ka maa welelenw 2 bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ min ye Konatekɛ ye Dawuda i ni su i nana an ka wele jaabi su in na a diyara n ye an b'a fɔ n k'i bisimila Sibiri e ye n ka petipetini ye e ma kɛ kɔn ne ye ka ban wa e bi ya ka ban i bisimila ok merci beaucoup an y'a wele su in na yaasa n'aw ka se ka masala min ye jamana kɔnɔna na bi kuma 2 de bɛ yen sigikafɔ ko kuma min bɛ sen na ale ni maa caman fana da bɛ lakana ko kuma na yaasa maaw ka se ka faamuyali kɛ a la Sibiri e yɛrɛ ye sigikafɔ min laɲinina jamanakuntigi fɛ n'a baara kunfɔlɔ kɛra région kɔnɔna na e y'a faamuya cogo di merci beaucoup mi Jani ML baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ la fo ka taa se a technicien n'a journaliste bɛɛ lajɛlen ma n bɛ tila ka maliyɛndenw fo minnu bɛ ka lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin waati in kɔnɔna na an b'an ka golomasiri tabaw fo nin waati in kɔnɔna na min ye ɲɛmɔgɔ ye Asimi Goyita ye an b'a fo dante foli ma n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen ɲininkali min kɛra n na o diyara n ye kosɛbɛ d'abord sigikafɔ min fɔra an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ min daminɛna du 13 au 15 o kɔnɔna na ne yɛrɛ ye n yɛrɛ sɔrɔ a rapporteuriya kɔnɔna na j'étais le rapporteur général de la commune 6 an y'a tile 3 baara kɛ a baara kɛlen kɔnɔna na il y avait thématique 5 de tun bɔra pour que mɔgɔw ka kuma o kan o thématique 5 kɔnɔna na jamanadenw y'u hakilila di mɔgɔw bɔra i n'a fɔ dɔnkulu parce que don fɔlɔ don an yɛrɛ ka niveau la an ye mɔgɔ min enregistré a ka ca ni maa 100 ani maa 30 ye don filanan don dɔ farala o kan fo ka taa se fo don sabanan ma jamanadenw y'u ka hakililaw fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ gafe ye de façon communale o bilala ka taa gouvernorat la et bientôt phase régionale bɛna daminɛ du 20 au 22 o bɛna daminɛ sinikɛnɛ tout près maintenant hakilila jamanadenw waati dɔ de sera jamana kɔnɔ jamanadenw y'a ye k'a fɔ yayi problème ka ca jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ fana ka hakilila de don ka jamanadenw fana ni ka hakilila lamɛn ka se ka baara kɛ n'o ye pour que jamanadenw bɛɛ ka lafiya donc hukumu kɔnɔna na Mali kɔnɔ a fɔra depuis bi ma se ko Mali ye jamana min ye sigikafɔ jamana de don donc o hukumu kɔnɔna na jamanadenw bɛɛ y'u yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ bɛɛ participer la an ka commune 6 kɔnɔna na toutes les couches c'est à dire kuti couche dɔ sɔrɔ commune 6 kɔnɔ min ma participer a kɛra lujuratɔw ye musow denmisɛnninw maakɔrɔw bɛɛ lajɛlen y'u yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔna na min profiter nin yɔrɔ na k'an ka cɛkɔrɔbaw fo an ka dugutigilakaw olu kun bɔlen don a don i n'a fɔ Seydou Sangare n'a ka mɔgɔw an b'u fo yan dan tɛ foli min na parce que cɛkɔrɔbaw y'a jira anw na k'a fɔ denmisɛnninw an b'aw kɔ aw b'aw ɲɛ donc an b'aw dɛmɛ c'est vrai waati dɔ sera kow tiɲɛna mais anw tɛ se k'aw bila vraiment an b'u fo yan an ka dugutigilaka an b'u fo yan dan tɛ foli yan parce que président ye mission min d'u ma an y'a ye k'a fɔ o bɛ k'a kɛ donc nin sigikafɔ in nin ye sigikafɔ ye min ye min bɛna Mali yɛrɛ segin a yɛrɛ ma hɔrɔnya la donc an b'a fɔ nin y'o sigikafɔ ye. Ayiwa an da bɛna na so yɔrɔ ma Konate
sigikafɔ in kuma cayara parce que hali n'i y'a jateminɛ a ɲɛbila la parti politique a fɔra ko olu ka waleyaw jɔ fɔlɔ yaasa nin baara in bɛ se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na e yɛrɛ bolo bi est ce que laɲini min bɛ ka kɛ o bɛna se ka sɔrɔ tancogo la wa. Alhamdulillah rabbil alamin n bɛ foli kɛ lamɛnbaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ye ka diya ni zo.ml mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo an tɛ se k'an da don kuma na ni an ma an ka faso finitigiw fo mun bɛ k'an na kana su ani tile parce que n'i y'a ye an bɛna sigi studio kɔnɔ k'an bɛ kuma ka maa la ka mɔgɔ kunnafoni ka mɔgɔ hakili bɔ segan na donc mɔgɔw jɔlen bɛ an ni tasuma cɛ n'o an ka golomasiri tabagaw de ye donc an bɛ foli k'u ma kosɛbɛ u ni cɛsiri ko ala k'u lakana ko ala ka jamana kan sago ye i ye question mun di question nin ne hakili la nin ye bɔda de ye mali ma parce que diɲɛlatigɛ foyi tɛ taa sigi ka fɔ kɔ parce que ko bana cogo cogo ko kɛra cogo cogo a bɛ fɔ ko an ka sigi ka fɔ kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de ye sigi ka fɔ la ka fɔ jamanadenw ka sigi ka fɔ ka kuma kɛ ka bɛn kelen ma ne hakili la ko sigi ka fɔ damu ye bamananw ko ten donc ni sigi ka fɔ damu ne hakili la nin ye taasira de ye nin ye bɔsira de ye maliden bɛɛ lajɛlen ma ni sigikafɔ nin mana kuncɛ fɛn fɛn na ne hakili la a bɛ kuncɛ hɛrɛ la a tɛna kuncɛ bɔnɛ la sigikafɔ ju de a ka kuncɛ hɛrɛ la jɔn ka hɛrɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ ne hakili la bon a tun bɛ kuncɛ bɔda ɲuman de la kuma tɔ bɛ kɔfɛ n b'a fɛ ka kuma ɲɔngiri fɔlɔ. ayiwa Kone an y'a ye k'a fɔ sigikafɔ in kumaw cayara c'est vrai i y'a fɔ sisan aw yɛrɛ tun bɛ rapporteur la aw ye baara kɛ tile 3 kɔnɔna na mais tile 3 in yɛrɛ kɔnɔ mun de bɛ se ka fɔ n'o o ye mɔgɔw nikanko ye n'o o nana kosɛbɛ ni mɔgɔw ye ɲininkali kɛ n'u ye sinsinni kɛ o kan kosɛbɛ aw fɛ yan commune 6nan na. Ok, merci beaucoup o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ Kasim. N'i y'a lajɛ thématique 5 de bɛ yen mais mɔgɔw kumana yɔrɔ minnu kan o ye sɔrɔ sira ye ani gouvernance ani sécurité mara kɛcogo ani lakana mɔgɔw kumana o yɔrɔ la kosɛbɛ mɔgɔw ye proposition kɛ o yɔrɔ la kosɛbɛ parce que an bɛ waati min na bi Mali bɛ insécurité kɔnɔna na o yɛrɛ de nana ni nin bɛɛ ye donc n'a ma ɲɛ k'an b'o fɛn ninnu solution ɲini o la an kan ka sigi ka fɔ kɛ ka proposition ɲɛnamaw kɛ donc maliyɛndenw kumana ka nimisi wasa sɔrɔ yɛrɛ taabolo sira fɛ parce que bi bi in na Mali fana mago bɛ sɔrɔ la sira dɔw datugulen don Mali fɛ an bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ donc comment est-ce que Mali bɛ se ka bɔ o gɛlɛyaw kɔnɔ cogo min don nataw la donc olu proposition camanw kɛra c'est-à-dire secteur bɛɛ lajɛlen touché la par des bonnes propositions mais comme c'est communal régional fana bɛ yen fo ka taa se fo national ma donc nin waati in kɔnɔna na an bɛ ka min fɔ maliyɛndenw ye k'a fɔ ko maliyɛndenw nin sigikafɔ in n'i kun t'a la i ka wuli k'i sen don a la parce que faso tɛ se ka jɔ mɔgɔ si kɔ surtout jamana ɲɛmɔgɔw ye bɛɛ wele ka na bɛɛ ka na an ka sigi an ka fɔ kɛ mais n'i ma na dun mɔgɔ i se ka fɔ ko. o yɔrɔ jumɛn na fɔnkɔɲɔgɔnw donna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔɔni. bon fɔnkɔɲɔgɔnya an bɛ se ka fɔ i b'a dɔn n'i ye mɔgɔw wele k'u ka na kuma hakilila kelen kan mɔgɔw hakililaw tɛ kelen mais a bɛɛ bɛ taa laban mɔgɔ kelen ta ma hakilila kelen o de yɛrɛ de y'a ja yɛrɛ ye quoi parce que mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔsɔ bɛ caya mais hakilila ye mun de ye aw bɛɛ lajɛlen ka bɛn kelen ma min bɛ se ka jamana lataa ɲɛ e tɛ yen mais i hakilila o ye mun ye Mali kɔnɔ ko pour Mali ka lafiya maliyɛndenw bɛɛ ka lafiya bon n'an sera o yɔrɔ la an b'o débat kɛ mais n'an y'o débat kɛ ne ka hakilila ni Konate ka hakilila tɛ se ka kɛ kelen mais a bɛ laban anw saba bɛɛ lajɛlen ka hakilila la o de baaraw de kɛra sigikafɔ in kɔnɔna na n'a dɔn n'i y'a faamu sinon mankan ma kɛ i n'a fɔ mɔgɔw hakilila ko mankan bɛ kɛ cogo min non fɔɲɔgɔnya ma se o degré ma fɔɲɔgɔnya kɛla mais a ma se o degré ma mɔgɔw ye hakilila baaraw de kɛ fɛn in kɔnɔna na tile 3 in baara kɔnɔna na o de kama n y'a fɔ n ko an b'an ka cɛkɔrɔbaw fo parce que maakɔrɔ caman tun bɛ yen a don minnu bɛ Mali dɔn ka sɔrɔ bi tɛ quoi minnu bɛ Mali dɔn i n'a fɔ ka sɔrɔ bi tɛ olu y'u ka apports don groupe kɔnɔna na a n'an ka golomasiri tabaw olu fana y'u ka apports don an ka commune dialogue ko la kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ olu tun bɛ yen non golomasiri tabaw tun bɛ yɛrɛ yɛrɛ de an b'u fo yan ka daminɛ polisi gendarme la garde nationale tous les corps étaient représentés vraiment ne bɛ dialogue participer mais ma deli ka ɲɔgɔnna dialogue ye et puis olu taara domaine min na u bɛ domaine min maîtriser a fɔra ko bɛɛ ka taa domaine min na i bɛ domaine min maîtriser i bɛ min dɔn mais ninnu taara o domaine na ils ont fait de très bonnes propositions aw bɛna ye dans les jours à venir aw bɛna rapport ye a bɛna bila kɛnɛ kan maliyɛndenw bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la. ayiwa
dawra mɔgɔ caman kun ko ko nin sigi ka fɔ in kun tɛ ko Mali ko kabini fanga daraki kɛra k'an bɛ kuma na kuma bɛɛ e bɛ se ka mun fɔ olu tigiw ani nafa jumɛn yɛrɛ b'a la e yɛrɛ bolo. Bon jan wala an bɛ dɔɔni yɛlɛ o yɔrɔ la fɔlɔ parce que jamana bɛ niveau min na ni sigi ka fɔ kun tɛ o kuma an bɛ taa mo sisan ni n'a fɔra ko kun tɛ sigi ka fɔ la ne t'a dɔn an bɛ taa danga min na donc an bɛɛ ka sigi jiwo ka taa yen sa quoi. Olu ka comme dɔw ko ko assise kɛra état généraux kɛra ko nin dialogue in dun ko est ce que nafa yɛrɛ bɛ na kɛ kun b'a la. Dialogue kɛla assise kɛla fɛn bɛɛ kɛla nafa yɛlɛ a bɛɛ la fɛn bɛ ka taa fɛn bɛ ka kɛ i n'a fɔ dialogue assise ni dialogue nafa de b'a bɛɛ la pourquoi parce que assise kɛla mun banna ka taa assise jaabi bɔra a jaabi ma ye wa a jaabi yɛlɛ mais est ce que a jaabi yɛlɛ est ce que a jaabi ye Mali bila sira kan an t'an yɛrɛ sɔrɔ sira min na o ma kɛ o. Bon an fɔra ka dialogue min fana kɛ nin fana ni dialogue fana bɛɛ bɛna nin résultat dialogue ma kɛ dɔrɔn kuma dira bɛɛ de ma bɛɛ ka kuma ayi mais siga t'o la a ma kɛ i bɛ domaine dɔ kuma d'i ma o domaine kɛ ka kuma domaine kɛ e b'a fɛ Mali ni domaine ka kɛ cogo di jamana ka ɲɛ t'a sɔrɔ a la mɔgɔ si ma taa k'i bɛ kuma ka fɛ ko jamana ka dafiri bɛɛ taara di jamana bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na taabolo ɲuman sɔrɔ cogo min na an yɛrɛ ko tɛ tuguni an denw n'a mɔdenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ jamana ko na cogo min na sinon an kɔni tɛ tuguni parce que tɔɲɔ sugu bɛɛ da la an ka jamana ko na ka ban parce que cogo di o sɔrɔla cogo min na bɛɛ y'o parce que tagabolo si kun ma ɲi mais a bɛ fɔ cogo min na sen kun dalen bɛ mɔgɔ kan de kan mɔgɔ kun tɛ se la ka ɲɛnakili mais n'a fɔra ko ka ɲɛnakili da di jamanadenw ma dɔw ko k'u t'a fɛ ka ɲɛnakili mun t'a fɛ ka ɲɛnakili an b'olu bila olu ka fɛɛrɛ ka ɲɛnakili bila mais an mun b'a fɛ ka ɲɛnakili an bɛ dialogue de kɛ pour que ka taa sira di tɔ ma an denw ni an mɔdenw olu fana k'a dɔn ko dɔw sɛgɛ kɛ pour que olu ka bi ye an bɛ ka ɲɛfɔ yɔrɔ mun fɛ ten i n'a fɔ jamanaba mun fɛ olu bamacɛw ye sɛgɛ min kɛ ko dɔw sala kɔngɔ fɛ je prends i bɛ se ka exemple ta Chine kan Chine bɛ a ka yɛlɛma hɔrɔnya boloda waati min na Chine ka dɔw faga n ko mɔgɔ dɔw sara kɔngɔ fɛ dɔw sara baarajalan fɛ mais n'olu kuma taa o sira fɛ est ce que an bɛ olu bɛ bi ye donc diyagoya la an bɛ ka a kɛla assise o a kɛla dialogue an bɛ a bɛɛ de pour que jamana ka se ka bɔda ɲuman de sɔrɔ mɔgɔ kelen tɛ se ka jamana bɔda yira bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɔda ɲini ɲɔgɔn fɛ n'an ye bɔda min sɔrɔ la o y'an tagalen o y'an tɛ segin bilen dɛ o y'an tagalen de ala barika la. mais bi est ce que kɛnɛ ninnu ka ɲi hakili sigi sɔrɔla kumaw la wa sewa sɔrɔla e yɛrɛ bolo mun fɔra n'o o ɲɛna n'o bɛ se ka kɛ jigisigi kuma y'a ko la. bon mun fɔra k'o ɲɛna effectivement ma dialogue ne ma ye a bɛɛ kɛnɛ kan mais n ye caman résultat lamɛn sur ORTM na parce que i ma ye yɔrɔ dɔ kɛnɛ kan mais n ye yɔrɔ dɔ ta n ye yɔrɔ caman ta ye n da bɛ se ka se yɔrɔ dɔ ma n ye Sanga reportage ye n ye kuma na pe Gawo reportage ye n ye yɔrɔ caman ta ye tile 3 kɔnɔ n ye yɔrɔ caman ta ye mais en réalité n'i ye mɔgɔ ka kuma i bɛ se ka a bɛ k'i n'a fɔ maliyɛn bɛɛ sigilen don yɔrɔ kelen de la parce que n'i ye bɛɛ ka kuma dekun ka surun ɲɔgɔn na parce que n'i ye kuma lajɛ ka Kidali kuma lajɛ ka Gawo kuma lajɛ ka San kuma lajɛ yarɔ ɲɔgɔn cɛ ka jan bon ka b'o la ka na Sikaso ka Kayi kuma n'u da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a bɛ kɛla i n'a fɔ maliyɛn bɛɛ sigilen don yɔrɔ kelen na ka to ka kuma donc n'i y'o ye ko la déjà c'est que o bɔda de siga foyi t'o la fiyewu parce que n'i ye mɔgɔ ka kuma jateminɛ bɛɛ bɛ ka kuma sécurité de kan an bɛ yɔrɔ min na an ka bama Mali ka kɛ an yɛrɛ ta ye o bɛ maliyɛn bɛɛ de dabi donc o kɔrɔ c'est que Mali kun tɛ taa an sago kun t'a la o mais bɛɛ bɛ k'a fɔ de an ka to Mali ka kɛ an sago ye an Mali ka kɛ an ni dɔngɔ ye donc o kuma bɛ ka bɔ bɛɛ da ka taa sécurité ko kuma an ka lakanani kɛ ka sɔrɔ ka bɛn ko wɛrɛ ma o kuma de bɛ ka bɔ bɛɛ da donc n'i ye jate minɛ o ma donc ni bɔra tɛ kɔni n'a tila fɛn tɛ minnu mun bɛ ka maliyɛnw bila sira jugu kan kɔni. ayiwa Kone ko in ɲɛ bila wagati la a yɛrɛ k'a fɔ ko parti k'olu sɛgɛnna don u ka ko u dulonna yalama communiste la yan parti y'o to kɛrɛfɛ ka na komi jamanadenw wa. o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ chose Kasim c'est à dire dialogue min kɛra ne y'o de f'i ye n ko couche bɛɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ c'est à dire jamanadenw fɛn o fɛn ye jɛkulu ye bɛɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ n t'a dɔn n'i y'a faamu maintenant communiqué min kɛra k'a fɔ ko jamanaden dɔw ko k'olu sen t'a la olu tɛna participer a la ne yɛrɛ fɛ an bɛ jamana jɔ de la jamana bɛ bɛɛ ni san cɛ jamana ko bɛ bɛɛ ni san cɛ a mana kɛ cogo cogo nin yɔrɔ n'an bɛ URD fo parce que URD ye communiqué kɛ a communiqué kɔnɔna na a ko jamana ɲɛmɔgɔ ye décision min ta a ma bɛn o ma olu ma mais u t'u bali k'u kana na participer mais ils ont participé a caman ye y'u yɛrɛ sɔrɔ responsabilité kɔnɔ nin dialogue in kɔnɔ o de don Kasim i bɛ se k'i fɛla fɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ban ye o ni jamana ɲɛmɔgɔ y'aw wele a ma bɛn ma mais an tɛ taa o ye ko wɛrɛ ye o ni dutigi ye dudenw wele ni min ma bɛn i b'o fɔ dutigi ye o
mais ka fɔ n ti t'i ka kuma lamɛn o ye ko wɛrɛ ye ni dialogue in kɛra a bɛɛ maliyɛndenw de jɔn de bɛ politique kɛla maliyɛndenw tɛ yan jɔn de bɛ transition kɔnɔ maliyɛndenw tɛ yan jɔn de b'a ɲɛma dialogue ɲɛma maliyɛndenw tɛ yan an bɛɛ y'an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ tous les donc mɔgɔw y'u ka ko bila kɛrɛfɛ ka taa mɔgɔw taara dɔw tɛ minnu n y'o de fɔ n ko don o don dɔw de bɛ farala effectif kan an ka don fɔlɔ don n y'a fɔ n ko min enregistré la mais ni mɔgɔ ye minnu fɔ an ye an ye mɔgɔ 130 kɔ sɔrɔ alors que a fɔra dialogue bɛ ta mɔgɔ 50 ka taa se 100 ma mais donc on a dépassé o ye don fɔlɔ dɔrɔn ye don filanan an bɛ tila dialogue na yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ dialogue in bɛ taa wuli ni maa 500 ɲɔgɔnna ye e b'o faamu cogo di alors que mɔgɔ tun ka tila k'a tɛna kɛ o ye o y'o de fɔ Mali jɔli an de kan ka dɔn ka fɔ an tɛ ka Mali in baara kɛ Asimi ye a tɛ ka kɛ Choguel ye a tɛ ka kɛ Sen colonel ye a bɛ ka k'i yɛrɛ de ye i kan ka min kɛ faso ye i k'o kɛ darɔ n'i y'a faamu donc o de kama maliyɛndenw an kan ka ɲɔgɔn sensibiliser k'a fɔ sira dɔw bɛ yen an k'o bila n yɛrɛ ta an k'o bila an k'a lajɛ Mali ta ani i denw minnu bɛ nalen sini ma olu ta i b'o de jateminɛ an ka mɔgɔw tun bɛ yan aw ka mɔgɔ ye jɔn ye musow kɛ n'o de fɔ muso yɛrɛ tɛ ɲini ka ca ni cɛw ye yan encore min f'u ye musow ye proposition ɲɛnamaw di même plénière la kuma cayala muso de tun bɛ proposition di walayi musokɔrɔbaw fana musokɔrɔbaw ye proposition di ka amendement kɛ a tɛ se ka fɔ quoi c'est à dire ne bɛ dialogue ye mais ne ma deli ka ni ɲɔgɔnna ye quoi parce que dialogue tɔ la mɔgɔw bɛ taga fɛn dɔ de kama darɔ n'i y'a faamu mais nin na bɛɛ wulila faso fo n ka proposition kɛ min kɔnɔ n k'a fɔ soit a ka taa parce que a caman bɛ yen a bɛ taa o fɔlɔ la i tun b'o chance de sɔrɔ ka taga o kɛnɛ kan mais sisan a chance dir'i ma k'i ka taa kɛnɛ kan donc nin o de kama ne ko nin dialogue ni dialogue tɔw ta si tɛna kɛ kelen ye. ayiwa Konate jɔrɔna bɛ mɔgɔw la sisan o tɛ sigi yɛrɛ ye tuguni parce que an fɛ yan jɛrɛ problème tɛ jɛrɛ ye bɛnkan bɛ kɛ min kan lawaleyali yalama ni n sen t'a ma a bɛ se ka dumiya kan k'a fɔ ko a tɛna bila kɛrɛfɛ wa a tɛ kɛ bolokɔfɛfɛn ye. wala a kɛ bolokɔfɛfɛn ye a ma kɛ bolokɔfɛfɛn ye o dépend marabagaw de la parce que an bɛ mara min kɔnɔ sisan ko sɛgɛsɛgɛjo u bɛ ka ko sɛgɛsɛgɛ ka tɛmɛ jamanadenw fɛ kɔrɔ b'o la o tɛ ka kɛ gansan o parce que u tɛ ka ta ni mara sugu dɔ don u bɛ fɛn fɛn mun ja dɔrɔn u b'o ta k'o cogo jamanadenw kunna donc maintenant a bɛ kɛ i n'a fɔ misiko gɛngɛn ça veut dire sanfɛla jalen don mais dugumala kɛnɛ don y'a mɛn mara min b'o cogo la donc maintenant mɔgɔ se k'i jigi da o mara kan mais an bɛ mara min na nin ye misiko gɛngɛn tɛ dɛ donc k'a fɔ n'u ye jamanadenw bila ka fɛn o fɛn laɲini kɛ da la k'a fɔ k'a tɛ bila tiroir kɔnɔ sinon an ye mara dɔ ye décision ɲɛnamabaw bɛ ta mais m'a f'i ɲɛna a bɛɛ bɛ bila armoire kɔnɔ poussière bɛ da la a dɔw tɛ dayɛlɛ bilen fo ka taa se san 10 ma donc o tun ye fanga misiko gɛngɛn de ye ala k'an kisi o ma donc fɛn fɛn bɛna bɔ nin kuma na dialogue na da la k'a fɔ k'a bɛ waleya fiyewu ala kana saya san bɛɛ ma ka sɔrɔ ma waleya n dalima la fana a bɛ waleya. e yɛrɛ ko anw yɛrɛ tɛ tuguni ko an denw cogo di. denw cogo di mun an b'a fɔ ko denw parce que a bɛ fɔ ko siniɲɛsigi de ye denmisɛnw ye ni siniɲɛsigi kɛla denmisɛnw de an dun tɛ denmisɛnniya bilen o an bɔra denmisɛnniya ka an tilar'o la o wala an tilara denmisɛnniya kan an ka denmisɛnniya bɛɛ la dɔw tilema o mais an mun bɛ mɔgɔkɔrɔbaya la sisan an b'a ɲini sisan jamana ka kɛ fɛn bɛ lafiya denw ka c'est à dire adamadenya yɛrɛ ye fɛn dɔ ye i ma lafiya dɔ ye i bɛ ala ɲini kɔmɔgɔ k'o lafiya ye donc an b'o de labɛn an b'a fɛ k'o sira de ta an ma lafiya min ye Mali kɔnɔ an b'a fɛ an kɔmɔgɔ de n'o y'an denw n'a mɔden n'a an tulomasɛnw n'an funba fo olu k'o lafiya de sɔrɔ jamana. mais est-ce que dalen don ala k'a fɔ ko a na waleya wa parce que min ye jamana ko in kuma dɔ la ko ka ca dɛ. non mais siga foyi t'a la ne dalo i b'a fɔ ala ka mɔgɔ faga n dalen b'a la parce que da la k'a fɔ ko ala ye mɔgɔ da ala ma mɔgɔ kɛ kelen ala ye mara da ala ma marabagaw kɛ kelen ala fana mara da ala fana ma marabagaw hakilina kɛ kelen donc marabaga dɔw bɛ na ni hakilina ye o yɛrɛ ka hakilina ye c'est-à-dire k'u yɛrɛ bakun sɔn k'u yɛrɛ bakun kɛrɛfɛ lamini k'o sɔn mais marabaga dɔw bɛ na jamana bɛ lafiya cogo di jamana dɔw bɛ kɛ fɛn cogo di ale yɛrɛ t'a yɛrɛ bakun yɛrɛ ale bɛ jamana de ye ale bɛ kulu de ye ale t'a yɛrɛ ale bɛ kulu de ye i n'a fɔ tɔgɔw b'a fɔ cogo min na ko dɔw intérêt personnel ani intérêt public dɔw bɛ intérêt public de visé o tɛ intérêt personnel visé mais marabaga mun bɛ yen sisan hakilila olu bɛ ka vision de b'u la quoi ni o vision sini ɲɛtaga sira de b'u kɔrɔ bɛɛ bɛ lafiya sɔrɔ sini cogo min na o sira de bɛ yen
ko n bɛɛ bɛ ka dabɔ o de kama ko n bɛɛ bɛ ka munumunu yɔrɔ de la mais fɛn dɔ bɛ yen i tɛ se k'i jɔ jamana k'a fɔ n bɛ ka baara kɛ an k'a kɛ sini ɲɛsigi c'est trop banal o fɔ ka di kojugu ni fɛn dɔ fɔ mɔgɔ b'a fɔ a ye nin to yen nin ye kɛlɛkɛlakanfula de k'a sɔrɔ kɛlɛkɛlakanfula tɛ kuma dɔ fɔ n'ala ka nɔgɔ mais a faamuyali ka gɛlɛn o de kosɔn o tɛ fɔ baara de bɛ kɛ. ayiwa Sibiri an b'a dɔn k'a fɔ fɛn caman bɛ yen mɔgɔw b'a maamu k'a fɔ an ka nin kɛ ten an ka tɛmɛ dialogue in na est-ce que kiiritigɛlaw minnu bɛ sariya ko kunna minnu ye polisiw ka ko ye jamanadenw bɛ taa sɛbɛnw nɔfɔli min kɛ est-ce que olu kumaw fɔra a tigiw yɛrɛ ɲɛna ye u k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko jamanadenw b'a kalama wa. très bien kuma bɛɛ fɔra ne y'o de fɔ n ko sari dɔɔni tun bɛ bɛɛ la quoi kusi bɛɛ la. o ta tɛ t'o kɔ. voilà donc i y'olu fara ɲɔgɔn kan donc i kɔni b'a kɔni o ye kuma dan ye. dɔ sigilen don ka dɔ kɔnɔ ni kuma dɔ ye. très bien maintenant kuma bɛ fɔ la sari jamana ɲɛmɔgɔ ye ligne de bila u ye siraw de bila an kan ka kuma sira minnu kan. kɔnɔ wayi kuma 5 in. voilà kuma sen 5 in donc olu ligne sous-titre ninnu a kan ka kuma nin kan a ye proposition kɛ nin kan a ye proposition kɛ nin kan maintenant jamanadenw bɛ sɛgɛn fɛn o fɛn ko la jamana kɔnɔ o bɛɛ de proposition kɛra k'a daminɛ ɲɛmɔgɔ kunda k'a daminɛ président ka na premier ministre polisi jamanadenw bɛ sɛgɛn sɔrɔ fɛn o fɛn na a bɛɛ de fɔra k'a ban sariya kan ka parce que a fɔra n b'a fɔ n ko an sera domaine bɛɛ la a fɔra ko justice kan ka kɛ impartial justice kan ka kɛ sari a kan ka man kan ka kɛ fankelenmɔgɔ ye quoi justice kan ka kɛ cɛmancɛ de la fiɲɛbere o kuma fɔra bɛɛ b'a dɔn a fɔra ko justice ye fiɲɛbere de ye o bɛ fɔ o mais est-ce que a bɛ kɛ ten est-ce que maliyɛndenw san tɛmɛnenw na est-ce que a tun bɛ kɛ ten donc o kumaw bɛɛ fɔra k'a daminɛ fana ni olu minnu ye an ka golomasiri tabaw ye min ye golomasiri tabaw ye n'i taara polisi la papier dɔw bɛ yen olu prix bɛ tan a do ta a bɔ tan o kumaw bɛɛ fɔra ani bɛnkanni min kɛra olu bɛɛ kuma kɛra o de olu bɛnkanni wale de nana ni nin problème bɛɛ ye o c'est à dire maliyɛndenw de sɛgɛnna u bɛ fɛ ka solution sɔrɔ olu bɛɛ de la sisan parce que a tun yɛlɛ i n'a fɔ faama de tɛ yen ɲɛmɔgɔ tɛ yen quoi ɲɛmɔgɔ tɔgɔ de bɛ yen mais dugumala zéro donc maintenant o kuma minnu fɔra an b'a ye k'a dɔn k'a fɔ olu bɛɛ ɲɛna ye décision minnu ta la n y'o de fɔ décision bɛ taga ta ni rapport final bɔra waati min aw bɛna ye k'a fɔ ko min fɔra depuis duguma a taara a yɛlɛla fo sanfɛ parce que hali o kuma yɛrɛ fɔra yen Kasimi dɔw ko an ye dialogue ɲɔgɔnna caman kɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min an ka kumada commune na an m'a ye régional la régional fana na an ye min fɔ yen an m'a ye national la ne dialogue filanan de ye Mali kɔnɔ n bɛ participer min na le dialogue jeunesse ka dialogue ne participer la état généraux disons sur la jeunesse ne participer la ni min fana filɛ nin ye n participer la état mɔgɔw y'u ka kuma fɔ ko ne assises ni état généraux maa de ye wa non ne t'o maa ye mais an bɛ fɛn fɛn ɲini jamana in kɔnɔ jamana bɛ se ka taa ɲɛma cogo min n'a baaraw daminɛna an b'a ɲini cogo bɛɛ pour que an sen ka se ka don a la i y'a ye n ka mouvement yɛrɛ tɔgɔ le Mali ma patrie le Mali ma patrie o ye mun ye faso bɛ jɔ ni fɛn o fɛn ye an b'an yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na donc nin min talen ka nin min solution min filɛ nin ye ka taa tan maliyɛndenw y'a fɔ an ka kumada an kana si ye k'a fɔ k'a ma waleya parce que an bɛnna de kan min rapport général min kɛra c'est à dire fɛn o fɛn participer la olu de bɛnna kan mais maintenant régional la a bɛ taa sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ n'a sɔrɔ ni dɔ ma bɔ la ni dɔ bɔra la bon maliyɛndenw fana sigilen minnu participer la olu fana sigilen bɛ k'o lamɛn n'a sɔrɔ n'a a bɛna bɔ a la aujourd'hui n bɛna min f'i ye Kasimi n bɛna min f'i ye ni état ni dialogue si tɛ kelen ye fɔlɔ ye mun ye président yɛrɛ de bɛ ka nin ta a yɛrɛ ka ko ye président yɛrɛ Asimi yɛrɛ yɔrɔ fɔlɔ la a bɛ fɔ ko commission dɔ de sigila olu de b'a fɛngɛ commission sigila mais Asimi de bɛ ka nin veille kɛ k'a kɔlɔsi o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye Asimi ko ni dialogue fɛn fɛn kɛra recommandation kɛlen ka ban feuille de route dila ale ma commission de suivi de bɛ bila en place o commission sigilen bɛ yen donc o de kama dialogue ni tɔw tɛ se ka kɛ kelen ye a mise en œuvre o bɛ évaluer olu fɛ ka taga au fur et à mesure an bɛ se ka mun de kɛ sisan dialogue kɔnɔna na problème jumɛn de bɛ maliyɛndenw kan an bɛ se ka min ta ka bɔ yen sisan au fur et à mesure o b'a kɛ de façon de chronogramme donc o de kama an b'a fɔ maliyɛndenw ye minnu ma se k'i sen don nin na u k'u jilaja k'u sen don nin na bɔlɔlɔw siraw dira i bɛ se k'i hakilila di ka sɔrɔ i ma wuli ka taga mais i kana fɔ ko e sen t'a la n'i ko i sen t'a la dɔrɔn c'est comme si e bɛ ka i yɛrɛ kɛ maliyɛnden wɛrɛ ye alors que an bɛɛ don b'a dɔn k'a fɔ Mali ye bɛɛ de ta ye
malien bɛɛ de ye kelen ye an bɛ fɛ Mali ka ɲɛ an bɛɛ de ye an bɛɛ de fana ye kelen parce que e tɛ se ka ɲɛ bi ni ne ma ɲɛ ni ne ma ɲɛ bi kɔrɔba e ma ɲɛ donc an bɛɛ lajɛlen hakilila ka kɛ kelen ye. Dawuda Konate a ka di aw kun ye mun ka fara nin ko in kan parce que i kɛra cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ ko mana labɛn parce que dɔw bɛ yen olu ko ko bolofara 5 tun man ka fɔ k'u kun kan ka mɔgɔw to yen u ka na min bɛ min fɛ i ka na i k'o fɔ ko bilasiralen ni ɲɛfɛ de wuruti min fana kɛra k'o fana kɛra gɛlɛya dɔw fana ma parce que olu k'olu m'u hakilinaw ye a kɔnɔna na e yɛrɛ bolo mun tun bɛ se ka fara a kan fasodenw ka hamina la ni o bɛ se k'a tɔ ɲɛ. D'accord yanni k'an se o ma ne bɛ se k'a fɔ ko mun ko hakilina mun dira ko olu m'u yɛrɛ yala bon ne bɛ se k'a fɔ hakilina mun dira a hakilinaw ma ta mɔgɔ fɛ mɔgɔ mun tɛ Mali kɔnɔ a hakilina tala maliyɛnw yɛrɛ de fɛ n'i ye hakilina ta i tɛ yɔrɔ min na a bɛ se k'a fɔ ko i ye hakilina ta i kunfɛ mais hakilina mun tala a ma kɛ kunfɛ ko ye o kodɔnnaw fana d'a ta mun y'a ta fana olu bolo bɛ jamana baara de la mais n'a fɔra ko ka maliyɛn bɛɛ hakilina ta an tɛ tila o e mana ɲininka e k'i ta fɔ comment on appelle Sibiri ka ɲininka k'a ta fɔ ne ka ɲininka n ta fɔ mɔgɔ 1000 ka ɲininka mɔgɔ an bɛ se k'an sigi mɔgɔ maliyɛn jeli mɔgɔ 20 kɔ n'a fɔra ko ka hakilina 20 ni kɔ da tabali kan an bɛ tila o ko la donc maintenant o ne bɛ se k'a fɔ o ko la gosi de mun y'o kuma fɔ o ko la gosi de hakilina mun tara hakilina 5 mun tala c'est que a yirala k'a fɔ de a dɔnna fana ka a sɛgɛsɛgɛ k'a ye k'a fɔ maliyɛn fanba bɛ yɛrɛ nin hakilina de kɔnɔ donc an ka baara kɛ nin kan a bɛ se ka kɛ ni fanga taara ka bɛ yen mun bɛna olu bɛna hakilina wɛrɛ kɛ k'a dalafa o mara de don mara tɛ ban mara ye continuité de mun bɛ mara la bi n'olu tagala olu mana da yɔrɔ min na dɔw bɛna olu b'a continuer mais a bɛɛ ka kɛ hakilina kɔnɔ min bɛ taa ni jamana ɲɛtaga sira ye sinon k'a fɔ ko hakilina 100 ka bi tabali ka bɛɛ k'o discuter est-ce que an bɛ tila 3 jours min fɔla est-ce que 3 jours tun bɛ fɔ a kun n'a fɔ ko kalo ko kalo 2 wa est-ce que i ye kalo 2 kɛ ko la bamanan yɛrɛ ko ni ji mɛna da kɔnɔ a bɛ nɔgɔ ni est-ce que n'a ye kalo 1 kɛ dialogue la dialogue a tɛna o k'a yɛrɛ nege bɔ la wa ko ne y'a fɔ sisan a daminɛ kɛla mɔgɔ 100 taara o tile 2 mɔgɔ 300 taara tile 5 mɔgɔ 1000 ka taa n'a sera kalo 1 ma tu penses que le nombre là sera nombre bɛ jigin kana don finalement mɔgɔ ko ci wɛrɛ b'an na mɔgɔ ko ci wɛrɛ b'an na k'a nege bɔ la o mun ye sisan ça veut dire que sɛbɛnnan ko de kɛra tulonkɛ ko ye jamana ko laban bɛna kɛ tulonkɛ ko ye donc mun bɛ k'a fɔ ko mun yɛrɛ kɔnɔ u ka sabali bɛɛ tɛ se k'i yɛrɛ ye décision kelen kɔnɔ faso ka jɔ donc hakilina mun bɛ ta hakilina min bɛ ta jamanaden fama mana yɛrɛ sɔrɔ hakilina kɔnɔ n'a tila mun m'u yɛrɛ kɔnɔ olu k'a to o hakilina kɔ baara ka kɛ an ka taa. mais yɛrɛ bolo foyi tun tɛ se ka fara a kan fana ni mɔgɔ hakilina ye min ye parce que ko kɛra cogo o cogo kɔni i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen mɔgɔ a labɛnbagaw bɛ ɲinɛ olu kɔ dɛ. o tiɲɛ a kɛra cogo o cogo fɛn dɔ mɔgɔ tɛ mais tiɲɛ n yɛrɛ bolo ne t'a dɔn mun bɛna fara a kan an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ parce que hakilina 5 tɛmɛnen kɔ bon ne tɛ se k'a fɔ tuguni ko nin bɛna fara a kan bon hakilina 5 n'o kɔni sɛgɛsɛgɛla ko abuti ka se a dan na o ka waleya ni mun bɛ fara a kan o bɛ se ka kɛ kɔfɛ mais sisan na ne kɔni tɛ se k'a fɔ ko nin kun ka fara a kan. ayiwa Sibiri sisan nin ye phase communale bannen n'an bɔr'o la an bɛ taga phase régionale la ne ko mɔgɔ joli de bɛna ta sisan communes na ka yɛlɛ ka na parce que an y'a ye k'a fɔ commune kun fɔra ko mɔgɔ 50 ka taa se mɔgɔ 100 ma phase régionale bɛna na kɛ cogo di commune bɛɛ de bɛna na i ka cɛbɔ di wa ou bien a bɛna kɛ cogo di fo ka taa se phase nationale ma o ko tɔ bɛ kɛ cogo di sisan. effectivement yanni n k'o kuma jaabi i ye question min posé ko dɔ de kan ka fara a kan Konate ye o question ne b'o de n'i y'a lajɛ thématique 5 in Mali problème bɛɛ b'a kɔnɔ c'est à dire u ye ligne babaw de ta n'i ye sécurité ta sisan kuma caman b'o kɔnɔ n'i ko i b'o kuma kɛ kɔni o kuma a bɛɛ b'o kɔnɔ fɛn fɛn ka di ye sécurité la i b'o bɛɛ fɔ n'i ye santé ta i b'o bɛɛ fɔ n'i ye environnement ta i b'a bɛɛ fɔ a kɔnɔ donc nin thématique 5 in a bɛɛ b'a kɔnɔ yen i y'a fɔ Konate y'a fɔ cogo min i bɛ se k'a fɔ peut-être i y'a fɔ juguya ka lagosili kuma sinon a thématique 5 in bɛ Mali problème bɛɛ ta donc maintenant phase régionale min filɛ nin ye ka bɛna daminɛ commune bɛɛ de b'i ka délégués bila ka na c'est-à-dire les régions mɔgɔw ninnu bɛ na commune min bɛ Bamakɔ yan les 6 communes bɛɛ b'i ka délégués bila ka taa gouvernorat la donc maintenant anw mun bɛ yan régional la les 6 communes là bɛɛ ka délégué de bɛ taa parce que c'est au CICB bon n'i y'a ye o ko CICB c'est que veut dire le nombre serait élevé bon pour le moment je ne connais pas exactement le nombre hakɛ min bɛna di commune ma i y'a faamu sinon n'i y'a ye o ko CICB c'est que veut dire a bɛna caya de sinon min tɛmɛna an y'o kɛ gouvernorat la mais cette fois-ci on dit au CICB bon n'i y'a ye Bamakɔ ta bɛ kɛ CICB la voilà nin zen in na
donc cela veut dire peut-être donc an tɛ se ka nombre exact di et puis encore façon dɔ de don n y'a f'i ye phase communale la dɔw yɛrɛ bɛ na juste pour participer simplement ka information ta ka taa n'a ye olu bɛɛ b'a la donc sira don dayɛlɛla bɛɛ ye fana c'est pour cela an tɛ se ka nombre exact fɔ nin baara in nin kɔnɔna na parce que faso jɔko de don. mais n'a bɔra o la sa phase nationale fana bɛ na remonter cogo di. wa bon phase régionale n'o fana kɛra o fana ye délégué parce que les régions vont amener les délégués Bamako va amener également ses délégués. Donc, ça, ce serait par commune également. Donc, le district là, même passer la phase régionale là, on a la justice, on le conduit ou bien on a quelque chose. Avec Niamo de boulot, parce que c'est le gouverneur qui est chargé de ça, au niveau du district. Donc, dans les régions, c'est le gouverneur qui est chargé au Baraoula. Voilà. Ayiwa an b'a fɔ an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw ɲɛna k'a fɔ k'u bɛ Jani point MLFM sanfɛ min ye débat ye an bɛ ale ka baabu o bɛ tali kɛ min na o ye sigikafɔ min baara bɛ sen na maa fila o b'an bolo bi Dawuda Konate ale ni Sibiri Kone ka se ka aw masala su in na baabu fan fila na o bɛ tali kɛ lakanako la tiɲɛ don bɛɛ lajɛlen kɔni bi min ye farancɛla fanga ye ni k'i bɛ tanuni kɛ n'i bɛ sinsin fɛn kan o ye lakanako ye nka o bɛɛ n'a ta yɔrɔ ni yɔrɔw la Konate an b'a ye k'a fɔ bingalu bɛ sen na hali bi dɔngɔnɔdugu la u bɔra k'a jira k'a fɔ ko fo dɔ ka fara u ka lakana kan Bangasi denmisɛnninw olu kɛlen don ka bɔlɔ minɛ e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye o ko ta la. ne hakilina mun ye lakana ta la lakana ye fɛn dɔ ye n'a yɛrɛ fɔla lakana tɛ se ka kɛ ka a bana pewu ala k'an kisi hali mɔgɔ siso kɔnɔ binganikɛlaw ni tiɲɛnikɛlaw olu bɛ don siso kɔnɔ waati dɔ la k'a fɔ k'u bɛ dankari mɔgɔ la donc jamana kuturu lakanaw la k'a fɔ k'a kɛra pewu a ma nɔgɔ donc mais an kɔni bɛ se k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi ni kunun tɛ kelen ɲinan ni saron tɛ kelen donc lakana la bi ne bɛ se k'a fɔ ni lakana kɛla 100 sara ye an kɔni an tɛmɛna 90 kan dɔgɔnɔdugu mɔgɔ ye mun fɔ lakaranbela nin fana mɔgɔ bɛ ka fɛn caman jateminɛ a bɛɛ tɛ i n'a fɔ kɛlɛ daminɛ min ye n'o jadisiw de jadisi tɛ nin bɛɛ tuguni bandiw donna senkɔrɔ parce que bandiw ni ŋɛnɛjugu mana don fɛn fɛn senkɔrɔ o ko ban man di ni ko ban man di parce que ni baarakɛ beliw donna ko senkɔrɔ donc finalement parce que baara man di mɔgɔ ye tuguni donc an ka giri ka nafolo sɔrɔ sa ka kɛ fɛn o de bɛ mɔgɔ denmisɛnnin caman tɛna na o de bɛ mɔgɔ caman tɛna na sisan y'a mɛn nka donc maintenant ni an bɛ dɔw bɛ k'u profiter jamana situation de la k'a to ka bin mɔgɔ kan donc o binkani wale mun bɛ ka ye o bɛɛ bɛ ka don jadisi kɛlɛ kɔnɔ ka taa sinon ne kɔni bɛ se ka fɔ lakana nin donc ko wɛrɛw b'a kɔrɔ fana ko wɛrɛ b'a kɔnɔ siga foyi t'o la binkanikɛlaw ni vagabond de donna senkɔrɔ hali sisan n'i bɔra k'i bɛ taa dugu la sa dɔw bɛ taa kariw lajɔ sa mɔgɔ min bɛ kari lajɔ kari mɔgɔ bɛɛ ka bɔ k'u bolo don kun k'a bɛɛ fɔ ka telefɔni ni wari bɔ o ye jadisiya ye o kɔni tɛ jadisiya ye o bandiya de o bɛɛ de bɛ nin ko kɔrɔ dɔw bɛ taa kari jamakuru bɛɛ lajɛ sa ka bɛɛ la taa bin kɔnɔ ka tasuma don kari la o jadisi c'est pour te dire que bandiw donna nin ko kɔrɔ bandiw de b'a kɔrɔ donc maintenant mais tagalen ɲɛfɛ kɔni mais jamanaden bɛ hakilina ye fanga ka se k'i lakana de o mais jamanaden bɛɛ hakilina ye fanga ka se k'i lakana fanga bɛ k'u lakana fanga bɛ ka se ka wa fanga bɛ lakana nin fana na i sigi n'ala sɔn tagalen ɲɛfɛ nin bɛɛ bɛ ban siga foyi t'a la fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ fɛn fɛn bɛ binkani kɛ wale la k'u yɛrɛ don kuma na bɛ jamana sécurité kɔrɔ k'a kɛ binkani wale de adamadenw kan ka taa ka mɔgɔw to dugutaga siraw ka taa bin mɔgɔw kan k'u ka baganw bɔsi la danbe siri nin bɛɛ la ko labanta tɛ o bilikan boli de don c'est à dire siga foyi t'o la bilikan boli de don kuntagala man jan u bɛ nin badenya kɛ tile fila dɔrɔn tasuma bɛ don la u b'a dabila u yɔrɔ dɔnnen don. ayiwa o ɲininkali kelen don Kone bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye jamana kɔni ta cogo o cogo lakanako kuma in bɛ na kuma tɛ nin waati in yɛrɛ la maa caman yɛrɛ tun bɛ fɛ k'i sinsin yɛrɛ de kan hali dialogue yɛrɛ k'a saboter pour que a ko kana se ka ɲɛ sɔrɔ e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye. merci o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ Kassim i b'a dɔn an bɛ jamana dɔ de kɔnɔ il est temps anw yɛrɛ k'an yɛrɛ ɲininka min y'an sɔrɔ quoi min b'an kan anw yɛrɛ k'an yɛrɛ ɲininka est ce que anw yɛrɛ nɔ t'a la wa bi bi in na minnu nana autorité minnu nana ninnu bɛɛ ye exemple sɔrɔ c'est u ye leçon ta nin ko in kan yanni bi ka se quoi nord la ye u b'a dɔn ka dɔnna kariw dɔnbaaw de don quoi insécurité min filɛ nin ye
pourquoi b'a fɔ ko population ni force de défense kan ka hakilila di ɲɔgɔn ma an bɛ min na bi est ce que maliyɛndenw bɛ k'u yɛrɛ di ka information di a temps wa e b'a kalama an bɛɛ b'a kalama dɔw minɛna nin ban waati waleya kɛlɛw na min ye maliyɛndenw ye an bɛ taa min n'an ma kɛ an yɛrɛ ye an bɛ kɛ jɔn ye wari kama o de kama dialogue in na a fɔra mesure tara o groupement dɔw bɛ yen fana ni olu ye yɛrɛ kɛ komi olu bɛ jamanadenw bɔ rebelle bolo alors que olu fana bɛ i n'a fɔ Konate y'a fɔ cogo min o bɛ taa kɛ bɛnbati waleyakɛlaw bɛ siraw voilà olu bɛɛ bɛna disu aujourd'hui an bɛna fɔ jamana ɲɛmɔgɔ bɛ baara min na bi tile filani in kɔnɔna na i y'a ye force spéciale dɔ créé la peut-être an da bɛna s'a ma o force spéciale mun de b'a to u bɛ k'a créer c'est pour que jamanadenw ka se ka lakana cogo min c'est des forces scientifiques u bɛna doter connaissance dɔnniya la u bɛna doter minɛnw na pour que u ka se ka ni bɛnbati waleya ninnu kɛlɛ cogo min et aujourd'hui e b'a dɔn k'a fɔ bi bi in na partenaire min b'an bolo bi ni Mali bɛ ka taga sebaya sɔrɔ kɛlɛ la waati min o bɛ wuli ka jamanadenw yɛrɛ fitinɛ o de kama i y'a ye k'a fɔ hali an sɔnna pour que jamana ɲɛmɔgɔw ka parti politique ka fɛn activité sur soi an sɔnna o de hukumu kɔnɔna na parce que aw bɛ ka kɛ min kama a bɛ yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye an dun bɛ insécurité de kɔnɔna na aw ko k'a bɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw ka baara tilen u bolo ni groupe wɛrɛ nana u yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ dun a ma kɛ cogo di donc nin waati in kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka mesure minnu ta ani u bɛ ka kɛlɛkɛminɛnw minnu ɲini ka jamana lakana jamanadenw fana kan ka olu dɛmɛ o sira kan yɔrɔ bɛ yɔrɔ la bi ne ka yɔrɔ attaqué la i ye yɔrɔ min fɔ Yoro Somara ninnu moi je suis de là-bas maaw attaquera kɔsa na a y'a mɛn min kɛra yen dɔw sɔrɔla yen min ye yen denw ye minnu fana tun b'a ko kɔnɔna e b'o fɔ cogo di o yɛrɛ bɛ terrorisme fɛ parce que an y'o de fɔ e b'a dɔn bi k'a fɔ ko kɛlɛ min bɛ kɛla kɔrɔn fɛ k'a fɔ ko nin bɛɛ bɛ se ka kɛ ninnu ye ninnu bɛ se ka na mɔgɔw attaquer cogo di k'a sɔrɔ renseignement ma d'u ma don min na o taara an ka maaw attaquer c'était à 6 heures et à 6 heures dɔw sɔrɔla mun ye mɔgɔw wele dugu kɔnɔ k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ka taga yen olu y'o dɔn cogo di donc ni bɛnbati walekɛbaa ninnu filɛ nin ye anw ka mɔgɔw de dɔw b'u senkɔrɔ ka renseignement d'u ma mais an ka autorité bi bi in na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn c'est-à-dire que renseignement mun b'u bolo bi i bɛ k'a kɛ dɔrɔn ani i kodɔnlen don fɛn fɛn minɛna la u bɛɛ b'a dɔn u bɛ yɔrɔ min bi bi in na il y a des appareils aujourd'hui i bɛ k'a kɛ dɔrɔn a ŋaniya b'i kɔnɔ ani minɛnen don a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ an y'a ye k'a fɔ jɛkulu dɔw fana bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na k'a fɔ u dalen bɛ wula kɔnɔ yen le Mali est très vaste Mali ka bon cogo min k'a fɔ nin force de sécurité ninnu ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ aw bɛ taa yan kɛlɛ sisan a bɛ bɔ yen dɔrɔn a bɛ taa yan fɛ dɔrɔn o bɛ na a bɔra yɔrɔ min na o bɛ na yen donc aujourd'hui anw de kan ka fara force de défense kan Mali golomasiri tabaw kan an ka renseignement di a di cogo la an ka mɔgɔ ninnu dénoncer u ka se ka ninnu minɛ k'u draguer sinon aujourd'hui an ka effectif ka ca n'u ye o an sɛbɛn ka n'u ye bi o mais min fɔ nin ye waati in kɔnɔna na nin fana ni ti ban la quoi an bɛ waati min kɔnɔ parce que n'i bɛ ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ jagosa i ni jugu min bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ b'a dɔn jugu min de don a tɛ se ka da a tɛ se ka sunɔgɔ donc a bɛ cogo min na a bɛ fɛ ka kɛlɛ a bɛ kɛlɛ tiɲɛ i bolo a b'a ɲini ka kɛlɛ tiɲɛ i bolo donc an b'o waleya kɔnɔna na aujourd'hui an bɛ se k'a fɔ nin bɛɛ ye waatilako ko de ye quoi mesure min bɛ ka taga i bɛna ye d'ici an bɛ kalo joli la an tɛ mois d'avril la yanni an ka taa se samiya ma Kassim an bɛ sigi an b'a kuma fɔ ɲɔgɔn ye parce que mais les mesures fortes sont en train d'entreprendre et puis encore il y a k'a fɔ jɛkulu ninnu filɛ nin ye fɛn o fɛn bɛ se ka jamanadenw bila ɲɔgɔn na olu jɛkulu ninnu bɛɛ bɛ État bɛ ka mesure ta o jɛkulu bɛɛ contre la et puis c'est ça parce que jamana tɛ se ka jɔ tant que ni mesure dɔw ma ta waati dɔ la bajanbila ninnu an k'o dabila jamana kɔnɔ k'i bila i yɛrɛ ma ten i mouvement i wulila ten ka jamanadenw kun kari ɲɔgɔn na alors que jamana kan ka taa sira dɔw de kan waati kɔnɔ par rapport à la sécurité e bɛna wuli k'i ka kuma fila fɔ dɔrɔn dɔ bɛ wuli ka fara i kan dɔrɔn o ye jamana donné problème kɔnɔ donc olu mesure mun talen don o de kama an ko an ka tɔn kɔnɔna na an b'a fɛ bi an b'a fɛ sini
u yɛrɛ mɛnna a mesure tali la Soumaïla a mesure tali la yɛlɛma bɛ ka don ko la c'est vrai que mɔgɔ bɛ ka mankan kɛ yɔrɔ caman na i yɛrɛ mɔgɔ caman ye bankasi de ta ye mais an b'a dɔn fana k'a fɔ jamana kɔnɔ yɔrɔ caman bɛ yen degun b'olu kan Gawo ni Menakaw ni fɛn olu kɔni dugudenw tɛ wuli ka mankan kɛ i n'a fɔ an bɛ ka min ye Dɔngɔnɔ dugu la tiɲɛw tɛ kelen ye mɔgɔ kow kɛcogo fana tɛ kelen ye gouvernement fana bɛ ka falen ni yɛlɛmaba minnu kɛ est ce que bolo a bɛna nɔbɔ don nataw la wa a bɛ nɔbɔ ka sɔn o diyagoya de parce que fɛɛrɛ min bɛ tigɛju bɛɛ de pour que nɔ ka bɔ tu sais an bɛ ko min kɔnɔ on fait face u y'a fɔ cogo on fait face à beaucoup d'ennemis c'est à dire Mali kɛla fɛn k'a bila i n'a fɔ n'i ye fɛn bila jugu cɛma Mali kɛla fɛn kelen bɛɛ de y'a bila jugu cɛma bon o ma kɛ baasi ye Mali yɛrɛ denw tilala tuguni ka fara jugu kan ka to ka Mali lanɔgɔ o ka gɛlɛn dɛ ka sun o kɔni an m'o yɔrɔ min na ne bɛ o kɔni a bɛ mɔgɔ b'i dabolo kan dɛ a bɛ marabaga bɛɛ tɔrɔ a bɛ marabaga bɛɛ dusu an yɛrɛ mun ye société civile an yɛrɛ t'a dɔn i b'a fɔ an tɛ jamana kelen kɔnɔ c'est à dire a tɛ ban c'est à dire maliyɛnw yɛrɛ de fara jugu kan tuguni ka to ka jugu dama ka baara la dɔw sa kɛ dɔw kɛ maliyɛn dɔw kɛ sinon bɛɛ sa furula maliyɛn bɛɛ bɛ se ka fara jugu maliyɛn dɔw de farala ŋɛnɛ jugu dɔw de farala jugu kan ka to ka jugu la fasaya ka sira di jugu ma ka possibilité di jugu ma jugu fana ka se ka don ka tiɲɛni kɛ tuguni o maliyɛnw bɛ yen soit ka possibilité di jugu ma ka minɛn lase jugu ma ni sira bɛɛ ye a b'a dogo a b'a kɛ cogo bɛɛ pour que ka minɛn lase jugu ma jugu bɛ se k'a profiter cogo min na ka se ka tiɲɛni kɛ jamana kɔnɔ bon tɔgɔw ko ko o acte de sabotage dɔrɔn de bɛ yen ne b'o wele ko acte de sabotage c'est à dire ŋɛnɛ jugu mais mɔgɔw bɛ k'o fana fɔ n'i ye a jateminɛ an ko ko wagati dɔ la mɔgɔ wɛrɛw b'an fɛ yan olu taara mɔgɔ foyi tɛ yan sisan o jugu bɛ se ka na bɔ yɔrɔ jumɛn tuguni ka se ka nin waleya ninnu kɛ ka se ka acte de sabotage kɛ tuguni Konate n bɛ yɛlɛ o yɔrɔ la fɔlɔ parce que mun bɛ yan o ka jugu ni tagalen cogo di a siga foyi t'o la a ma fɛn na ko nin jugu ka jugu ni jugu kun kelen e ni mɔgɔ bɛ baro kɛ e ni mɔgɔ dumuni kɛ a bɛ ka ɲini ka muru da e kana e cɛ ka sɔn an tɛ dɔ fɔ ɲɔgɔn ye ni jugu ka jugu ni jugu kun kelen o donc maintenant bon mun taara jugu bɛ jamana ko min ka jugu n'o ye parce que e ni mɔgɔ bɛ tile kɛ ɲɔgɔn kan a bɛ baara yɔrɔ kelen na a ŋɛnɛ de jamana ka ci e b'o dɔn est ce que bɛ se ka ala ye k'a don a kɔnɔ k'a fɔ ko nin ŋɛnɛ ma ɲi ka ɲɛsin jamana ma donc maintenant a b'a sigilen don a bɛ ŋɛnɛ juguya walew ta ka dɛmɛ don jugu ma jugu bɛ se ka fɛrɛ jamana ma cogo min na o ɲɔgɔnna caman de bɛ jamana kɔnɔ mais n dalen b'a la i ba ala ka mɔfan n'ala sɔnna a bɛɛ ŋɛnɛ bɛ segin ma kelen kelen ko n y'o de f'i ɲɛna ko kolabandaw tɛ o bɛ sɛgɛn parce que tɔɲɔ filɛ nin n'i mɛnna tɔɲɔ la n'i m'a dabila tɔɲɔ yɛrɛ b'a fɔ k'a dabila ayiwa an bɛna tila ka garisɛgɛ di nɛgɛjurucigu ma 92 42 42 30 la pour que u ka se ka weleli kɛ ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka baro la a bɛ se ka weleli kɛ 92 42 42 30 la an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun in kɔnɔ jamanakuntigi ye décret ta n'o ye Asimi ye parce que ale yɛrɛ bɛ chef d'état ale bɛ bɛɛ lajɛlen armée bɛɛ sanfɛ min ye FARI ye k'o sigi n'o ye force rapide d'intervention ye o bɛna na ni yɛlɛma ye ou bien o bɛna na mun de falen kow la sisan. Merci o force unité kura min talen ne président fɛ le 15 décret in taara nin kalo tile 15 kɔnɔna na force min don force d'intervention rapide a ye objectif d'a ma c'est à dire kuntilennaw a bɛna kɛ baara fɔlɔ bɛna kɛ mun ye planifier et coordonner des actions lutte contre le terrorisme c'est à dire hakililaw de bɛna ta min bɛ se ka banbacɛ walew baara ninnu comment dire k'olu dragi cogo min u kana se ka dankari kɛ jamanadenw na ani ka dankari banbacɛ wale ninnu yɛrɛ kɛlɛ ka ban jamana kɔnɔ ani ka jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔbabaw ninnu min ye sɔrɔsi ɲɛmɔgɔbaba ninnu ye k'olu sécurité cogo min ani an ka yɔrɔbaba ninnu yɔrɔ minnu mɔgɔw bɛ se ka dankari kɛ f'a bɛna dankari kɛ adamadenya yɛrɛ fɛngɛ na o bɛ se ka yɔrɔ dankari olu bɛ se ka yɔrɔ ninnu sécurité cogo min donc an b'a da la k'a fɔ yanni nin ka se comment dire forçati tun bɛ yen o forçati créé la o o kɛra mun de kama o fana la mission tun bɛ yen maintenant a fɔra ko nin unité in commandant bɛna kɛ commandant fila ye kelen ani a dankan donc olu bɛna yamaruya olu bɛna baara kɛ jɔn ka hukumu kɔnɔna na chef d'état major général des armées ka yamaruya de kɔnɔna na donc i bɛna ye k'a fɔ n ye min fɔ la loi programmation comment dire militaire la o kɔrɔ ye mun de ye militaires kan ka sigi ɲɛmɔgɔw kan ka sigi k'a lajɛ mun de b'a to jamana militaires bɛ se ka u yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ parce que jamana fɔlɔ tɛ se k'a fɔ tant que ni militaires m'u ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ dɛ n'i ɲɛ bɛ jamana na bi
kama tɔgɔ fɔ bi i b'a ta a ka sɔrɔ sukunda de fɔlɔ Algérie b'o la France b'o la Chine b'o la Russie b'o la an ni minnu yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bi min y'o Russie la olu b'o la a n'a ɲɔgɔnna caman donc an dun fana ko k'an ye jamana min ye an y'an yɛrɛ jamana de ye an ka indépendance b'an yɛrɛ bolo mais n'an ka armée t'an bolo dun o tɛ fu ye yan donc nin b'u yɛrɛ sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na nin force an bɛna fɔ nin force bɛna dɔ fara Mali sɔrɔsiw ka baara kɛlen kɔrɔlenw kan de quoi a bɛna dɔ ɲɛtaga di o de la aujourd'hui vous avez vu i y'a ye k'a fɔ Mali ɲɛmɔgɔw ye sariyaw ta k'a fɔ ko bi kɔɔriw bɛɛ yɛlɛmana militaire domaine kɔnɔna na c'est-à-dire k'a fɔ ninnu ye policier ye ninnu aw bɛɛ bɛ mission kelen de kɛ sisan ka jamana bɔ wala hakilila ye kelen ye donc nin bɛɛ de bɛ na hukumu kɔnɔna na donc an b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye c'est-à-dire nin ka bila en place très rapidement an ka o baara kɛlenw ye parce que minɛnw de bɛna d'u ma u bɛna doter et je sais que jamana ɲɛmɔgɔw u bɛn'u bila ni Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na parce que u tɛna se ka to yan u tɛ se ka to yan parce que yan ye capitale de ye alors que a fɔra ko bɛna terrorisme kɛlɛ de kɛ terrorisme tɛ yan dɔrɔn donc u bɛ yɔrɔ min na u bɛna taa yen de donc an bɛ min fɔ dɔrɔn jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ bɛ baara la ala i ye question dɔ poser yan aujourd'hui au nord gouverneur ye welewele da k'a fɔ service centraux de l'État bɛɛ ka taga mɔgɔ kan bi baara la yen aw kun nana sisan jamana ɲɛmɔgɔ seginna jamanadenw ma yɔrɔ in na a ye taa baara kɛ donc i jɔ ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo n b'a ni su e yɛrɛ don tɔɔrɔ se i tɔgɔ n'i jamu Kamu Sogorogo. Ali Sogorogo. Awa. Ina ɲininkali. Ne ye chauffeur de ye ne bɛ ka émission suivre cogo o cogo hali sisan n bɛ ka sɔgɔma ne b'a suivre wula fɛ fana n b'a suivre. Awɔ. Quasiment min fɔ ko ye walahi min fɔ ka jamana ko la ko ye. Walahi. Ala ka barika dɔ ko ko na hali bi Ala k'a taa ɲɛ. Walahi. Ayiwa ale ta kɔni ye foli ye an b'a fana fɔ Kalilu ko a Sogorogo ale y'an wele ka foli kɛ nɛgɛjuru sira ye 92 42 42 30 Kone. Donc an bɛ min fɔ nin yɔrɔ la. E bolo sa fari bɛna na ni yɛlɛmaba don. Non fira de don. Ouais fira. Fira force d'intervention rapide. A bɛ na ni yɛlɛma o jagosa ye ne y'o fɔ ye ko forçati a kana firi an kan yan dɛ. Ayi a tɛ firi. Non a tɛ firi. O de donc ni forçati kun tɛ yen o ma na. O nana. Est ce que force an ka force de défense bɛɛ kun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔɔri bɛɛ kun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ militaire domaine kɔnɔ o fana ma na donc a nɔ yera wa a nɔ ma ye. Ayiwa ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo. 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 Oui somɔgɔw bɛ. Balimakɛ i tɔgɔ n'i jamu. Emmanuel Dabu. Ka bɔ Tomiya mara la. Ka bɔ Tomiya. Oui. Ayiwa Dako i ka ɲininkali. Bon ne bɛna a ka cɛ ka kuma de sɔn ji la dɔɔni. Ne bɛna cɛ ka kuma de sɔn ji la dɔɔni. Komi cɛ ko ko village mɔgɔw yɛrɛ de bɛ ka dɛmɛ ka ko village la mɔgɔw yɛrɛ de bɛ ka don a la sisan. Ka tiɲɛni kɛ. Ne yɛrɛ ɲininka tuma dɔ la u bɛ taa dɔw forcer de. U bɛ dɔw forcer ka don. Dɔw bɛ dɔw bɛ don a la a bɛ siran u b'u forcer ka don a la ka sirannen bɛ don a la ka essayer ka lajɛ n'u bɛ lafiya da sɔrɔ quoi. Voilà dɔw dokun y'o de ye fɛn ninnu na de. Sinon anw fɛ yan u baden de bɛ yan anw fɛ yan u baden bɛ yan. Mais don o don u bɛ tɛmɛ anw fɛ yan. An tulo b'i la o. Ne tulo t'aw la arajo la yan nɔ. A ye tulo t'an na. Ayi. I b'a sɔrɔ retour ko don. Retour ko de bɛ sɔrɔ. Voilà c'est ça. Merci Emmanuel an y'i ka hakilina faamu
a bɛ tali kɛ ye min fɔ la ko jagoya don k'u b'u don a la ko a caman b'olu yɛrɛ fɛ yen ne n bɛ ka yɔrɔ min fɔ ye o ye ne ka yɔrɔ de ye o bon ani yɔrɔ wɛrɛ caman terrorisme kɛlɛ in filɛ nin ye bɛɛ b'a dɔn min de don o bɛ don dugudenw ka hakili la o b'o de suɲɛ donc n'o y'o sɔrɔ fɛn tun tɛ mɔgɔ min bolo a ma deli ka hali dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ i bɛ bali k'o ye dɔrɔn o yɛlɛmana o bɛ yɛlɛma cogo di c'est que a bɛ fɛn dɔ de la e dun tɛ baara bɛɛ bɛ bɛɛ dɔn dugu kɔnɔ nka dugu kɔni kɔnɔ bɛɛ bɛ dɔn bɛɛ bɛ dɔn togoda kɔni problème ye dɛ bɛɛ bɛ dɔn i kɛ cogo o cogo i dɔnnen don Kasim n'i y'a ye anw fɛ yen u dɛsɛlen bɛ ka sɛbɛya sɔrɔ yen sinon u nana kɔsa nin y'a siɲɛ 2 de ye salon u ye nin ɲɔgɔnna kɛ nin y'a siɲɛ 2 de ye n'u nana nin sen na de ka na kan bɛɛ force ka kan bɛɛ k'a détruire k'a bɔ yen pewu k'a kɛ tomo ye à 6 heures e k'a lajɛ o y'a sɔrɔ bɛɛ wulilen don donc duguladenw dɔw tun sɔrɔla yen minnu ye an bɛɛ bɛ sigi ka ɲagami o sigida la kɔni mɔgɔw ka ca dɔw de sɔrɔla yen minnu ninnu bɛ coordonner ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ dugudenw t'a kalama olu depuis u bɛ nalen depuis u bɛ fɔ frontière parce que nous sommes à la frontière Mali Burkina direct et c'est une zone très stratégique forêt de bɛ yen wula kɔnɔna de don quoi u bɛ bɔ dɔrɔn o mana tiɲɛni kɛ dɔrɔn u bɛ yɛlɛn ka kulu sanfɛ dɔrɔn donna Burkina donc maintenant dugudenw minnu y'u ye olu ye force alerté o y'a sɔrɔ message fɔra dɛ message fɔra depuis dugu ka jɛ ko bɛ na u bɛ fɔra an ka mɔgɔw ye mesure ta an b'an ka golomasiri sabaw fo yan vraiment ninnu ta la hali mɔgɔ kelen u m'a sɔrɔ an ka mɔgɔw la mais an ka mɔgɔw ye dadigi k'u la fu caw la ayiwa Dawuda sisan an b'a dɔn k'a fɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo an b'a mɛn sisan fana ko marifa t'a bɛɛ ɲɛnabɔ ko fo kumaɲɔgɔnya ka don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ yiriwali baaraw ni fɛnw ka kɛ ko n'a y'a sɔrɔ ko an ye marifa ta kuma ca k'an k'a lajɛ sa ko ka sira wɛrɛw fana ta o fana bɛ ka fɔ tile 2 in na n y'o de fɔ marifa t'a bɛɛ ɲɛnabɔ o tiɲɛ ye mais ni marifa fana tɛ fana a bɛɛ tɛ ɲɛnabɔ a siga t'o la dɛ ni ma marifa ta ni jugu nana a bɛɛ k'a sago ka taa a bɛ ɲɛnabɔ cogo di f'a ka dɔ sɔrɔ min bɛ se k'a bali exactement donc maintenant o de kosɔn c'est vrai kuma don marifa t'a ɲɛnabɔ ni marifa t'a ɲɛnabɔ marifa ka bila marifa tɛ se ka bila o mais c'est dɔ bɛ yen allo ayiwa a na kɛ réseau ko bɛ mɔgɔw la bi n'i ye jamana nin ta bi ka développement an bɛ se k'a fɔ taaɲɛ yɛrɛ sira min bɛ hakilina min bɛ marabaaw kɔrɔ bi i b'a ye k'a fɔ ko marifa kelen ma ten hakilina wɛrɛ bɛ mun de marifa ye usine ko mun bɛ sen na centre mun bɛ ka jɔ hôpital militaire min bɛ ka jɔ a ju mun ye a ye k'a ju fana ɲɛna kɛ a ju parce que miliyari mun tun bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka taa furakɛli kɛ jamana gansan kɔnɔ a miliyari tɛ nafa dɔn ɲɛna ni hôpital militaire min banna sisan an ka fonctionnaire que ça soit les 4 millions premier ministre dɔ ta kɛla yan min da sama bɛ émission dɔ kɛla yan ko 1,000,000 kun tɛla an ka premier ministre dɔ ma a ka taa yɛrɛ furakɛ Maroc arrivé au Maroc le roi du Maroc a ko non ko je prends en charge a ye cɛ ka an ka premier ministre nin ka furakɛli bɛɛ ta en charge a wari segala ka na kuma fɛ k'a kuru wari kan mais a yɛrɛ ka ani mun ye voyage kɛ ɲɔgɔn kan ka délégation mɔgɔ dɔ tilala ka na a déclaré k'a fɔ ko Maroc roi de furakɛli ta en charge a san mais il était obligé a ka taa verser an ka trésor la o ɲɔgɔnna jeli tun bɛ bɔ san kɔnɔ donc maintenant hôpital militaire o bɛna kɛ sababu ye ka nafolomugu miliyari la don jamana kun furakɛli tɛna kɛ ko a furakɛli bɛɛ bɛna kɛ yan o n'a ɲɔgɔnna caman usine mun bolodala don o f'u ye donc pour te dire que marifa ta la mais développement sira fana bɛ ka taa dɛ siga foyi t'o la o bɛ i ye jate minɛ hali sisan comment on appelle centrale mun bɛ ka jɔ dɔ bɛ ka jɔ Buguni dɔ bɛ ka jɔ Sanankɔrɔba dɔ bɛ ka jɔ Safo nin ye o si tɛ développement ye o si tɛ taaɲɛ sira dɔ ye taaɲɛ sira bɛ da tɛ se ka s'a bɛɛ ma on prend l'exemple Segu finigila usine min bɛ yen don a ye sira sɔrɔ a ma sira sɔrɔ an kuma taxi a ma sira sɔrɔ INPP bɛɛ bɛ tɛmɛ INPP la a kun bɛɛ kɛra poussière mais bi don sini sɔgɔma ta ye kɛ i bɛ taa sɔrɔ mobili jɔlen mɔgɔw bɛ baara la ye o si tɛ taaɲɛ sira tatɔ ye a marifa kelen ma ta dɛ n y'o de fɔ n ko an bɛ niveau min na mɔgɔ mun bɛ ka se ka baara saboter an kana kuma baara saboter la fa an ka baara kɛ dɔrɔn i mana baara kɛ cogo o cogo dɔ bɛ sɔrɔ k'ala gosi nɛgɛjuru sira 92 42 42 30 allo n b'a nusu n balimakɛ tɔgɔ ni jamu Mamutu Jara
Espagne. Espagne. Oui, Mamadou an tulo b'i la. Ne ka kɛ Dubaï la. An bɛ min fɔ a gɛlɛya autorité ye na. Dialogue in na, mɔgɔ kuma dɔw b'a kɔnɔ k'u ti ka ta fanga ko ye. Dɔw minnu ma jamana kɔnɔ siya ko kama, u bɛ invité da yira a ma. Bɛɛ kɛrɛfɛ kɛ tɔn ninnu bolo. Ni Sibasiw bɛ baara vraiment u b'a yɛlɛma sinon a yɔrɔ dɔw bɛ yen a tɛ mɔgɔw lafiya. Ah? U b'a fɔ ko population na information yɔrɔ dɔw la an b'a ye information Ayiwa ale ka kuma ma faamu kosɛbɛ ne t'a dɔn a ye min yɛrɛ fɔ kiba n'aw sɔrɔ aw y'a mɛn. Allo? Allo? Oui, n balimakɛ i tɔgɔ ni jamu. I b'i mabɔ arajo la quoi, i bɛ arajo min i bɛ i ka téléphone kɛrɛfɛ i b'i mabɔ o la. Ni m'o faga an tɛ ɲɔgɔn faamu. Voilà, i ka ɲininkali ye jumɛn ye? Ah? Ah, e yɛrɛ ma a lamɛn yɔrɔ e kɔni tɛna se ka ɲininkali ko la dɛ n balimakɛ. An ka baabu bɛ tali kɛ dialogue de kan, dialogue. Dialogue international quoi. Mhm. Ayiwa, wa dialogue ko in na. Mhm. Ala hakilila ye mun y'a la. Mhm. Halisa u ka jigin dugu ma. Mhm. U ka duguma mɔgɔ in ka halisa u ma se halisa dugu ma u ka ko kɛ kunkoloba ko in dakunko mun ye ko b'a la u ka jigin halisa dugu ma kari kɔnɔnaw la u ka mɔgɔw bila u ka mɔgɔw ka ko bɔ sugu kɔnɔna ni fɛn ninnu bɛɛ u ka mɔgɔw la ɲininka puisque mɔgɔ caman de bɛ dugu ma minnu hakili ɲuman bɛ mun na mun bɛ se ka baara kɛ jamana in kɔnɔ i y'a faamuya. Mhm. puisque n'i y'a ta k'a lajɛ anw ka sigi ka fɔ fanba a kan ka boli fɛn min yɛrɛ kan ne yɛrɛ kɔni hakilina la a kan ka boli an ka bɛn kelen ma denmisɛnw ka don denmisɛnw ka kalanko académique ka don a la parce que papier jɛni tɛ kalan dɛ ne tɛ gɛrɛ foyi ba dɛ c'est carrément ne jateminɛ denmisɛn caman bɛ kari kɔnɔ bi anw de bɛ ka théologie jalisi anw de bɛ ka former jamana kɔnɔ parce que mun wɛrɛ bɛ yen n'i y'a fɔ denmisɛn bɛ kari kɔnɔ tɛ baara la a ma nɔgɔn dɛ u bɛ fɛn sugu bɛ yen. Ni waa kelen waa fila di mun ma a bɛ yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ a bɛ taa don cɛnni dɔ la mun yɛrɛ tɛ fa ni ba sago ye o donc dialogue ne kɔni hakili la o ka jigin duguma sa dɔɔnin et puis u ka lajɛ u ka sɛnɛkɛyɔrɔ dayɛlɛ denmisɛn caman ka taa sɛnɛ la pour que jamana in ka se ka avancer a bɛɛ kalan métier la ni caman denmisɛn kalan métier la a ka ca Ala fɛ gɛrɛfufu ni coup d'état ma bɛ dɔ bɛ bɔ a la bɛɛ fana bɛ bɔ bandiya babajawale nin fɛn na. N'a fɔ denmisɛnnin halisa denmisɛnnin caman de bɛ yen mun bɛ se ka hakilina caman sɔrɔ ka taa babajawale maa min nɔfɛ. O tiɲɛ ye. O ye tiɲɛ ye. N'o tɛ kuma kɔni a bɛ ka ɲi sigi ka fɔ in ka ɲi. Mais an ka baara kɛ diɲɛ bɛɛ b'a fɔ k'an ka baara kɛ an n'o ka baara kɛ n'o tɛ ne ye don min na a tɛ dɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Mali baarakɛyɔrɔ yɔrɔ dɔ de ka daminɛ Segu jamana ka na bila Segu jamana ani Gaya jamana. N'o tɛ n'i bɔra dɔrɔn ka yɛlɛ Moti-gun kan ne dɔgɔninw ka yɔrɔ tɛ a baarakɛla ka dɔgɔ dɛ. Donc kuma tɛ se a bɛɛ ɲɛnabɔ dɛ fo a bɛ se don bada kɛra ekɔliso la donc n'o kɛra a ka ca Ala fɛ an bɛ sira min an bɛ k'o kɔnɔ quoi. Ala ka ɲɛ ka d'a ma. Amina arabi. Ala ka kɛlɛ ma. Ale ka kuma voilà d'accord an kun bɛ Mɔrɔfan ta ɲɛnabɔ Mɔrɔfan ta ɲɛnabɔ sira wɛrɛ ka ta
o tɛ sira wɛrɛ n'o développement sira ye ne ye jateminɛ Mali yɛrɛ sanuko la Mali kɔdi mine i n'a fɔ gafe m'a yira k'a fɔ Mali sanu bɛ se ka Mali nafa cogo min na segingalo gafe ka o kɛla bɛɛ ɲɛna Mali kan ka ɲɛyɔrɔba sɔrɔ la cogo min na segingalo bɛ k'o papier révisé o kɛla bɛɛ ɲɛna yɔrɔ o nafa sɔrɔ sira o tɛ nafa sɔrɔ sira ye bɛɛ b'a dɔn kɔni nafa bɛ se Mali ma bon an ka comment on appelle hali Mali kɔri tun bɛ kɛ cogo min na c'est comme si Mali tun bɛ kɔri sɛnɛ dɔrɔn k'a don dɔrɔn k'a labɔ ka taa di ten Mali tun bɛ bolola sɔn o dabilara donc Mali lithium ko ninnu bɛ sira min na ni yɛlɛma kuma don Mali yɛrɛ gafe ko n'a n'a dujɔrɔ fɛnko la o bɛɛ tun bɛna bɔ ka taa ten Mali ta tun bɛ kɛ ala ɲa ye i da fɛnɛ makoro dun donc n'o bɔra ka hali Mali sanu premier ministre da sera waati dɔ la Mali sanu mun taara ye jamana kɔ kan a yira k'a fɔ n'a bɔra ni bɔcogo ma don a la ni Mali yɛrɛ ma bɔcogo don a sanu na a taara k'a fɔ wɛrɛ tun ka ca ni Mali budget équivalent au budget du Mali yɔrɔ kɔni o tiɲɛni dan ye donc maintenant mais kɔdi mille kura min na sa o de dankari o bɛɛ la ka dan sigi o bɛɛ la o tɛ se ka kɛ tuguni donc n'o de fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen ko mana ɲa cogo cogo dɔw bɛ se ka o k'u b'a la gosi o tɛ b'a la o bɛɛ fana tɛ se ka don da kelen fɛ ni mun ma don o da fɛ n'a ɲɛna wɛrɛ bɛ tila ka na tɛgɛrɛ fɔ kɔfɛ mais bi tɛ u bɛ tɛgɛrɛ fɔ bi tɛ u fana b'a fɔ ko tiɲɛ na u sɔnna mais bi tɛ mais an kana an kɔfilɛ o la baara ka kɛ dɔrɔn ayiwa balimakɛ bɔra ka yɔrɔ min fɔ n t'a dɔn n'i y'a faamuya dayɛlɛli ka kɛ denmisɛnninw ka kalanko ko k'o kɛ ko ka jigin halisa dugu ma dɔ wɛrɛ bɛ nɛgɛjuru la allo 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 balimakɛ i tɔgɔ n'i jamu Gawusu Kone de Paris. Gawusu Kone. Ouais, Paris. Gawusu Kone de Paris. Gawusu Kone Paris. Ouais. E bolila ka bɔ jardin zoologique la cogo di ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Paris? Cɛ n ta nana dɔrɔn bolila jamana tɛ yen an nana ɲɛɲini ouais. An bɛ ka émission lamɛn Dialogue vraiment je suis très content hali ka da Sophie a bɛ ka taa ex daminɛ so yen nɔ a t'olu bɛɛ ɲininka président kɔrɔ muso ninnu o bɛɛ fara promotion min na office du Niger min bɛ Mali bolo ouais. Alors an tulo b'i la voilà an ka office du Niger nin kasoladenw dɔ bɛ yen nɔ u bɛ kaso la u bɛ se ka taa n'u ye office du Niger an k'o exploiter ka sɛnɛ ka développer tuguni ya olu ka proposition a parce que office du Niger bɛ yen nɔ n'a bɛ di mɔgɔ ma u ka sɛnɛ kɛ sisan nɔ donc an bɛ dɔ bɔ jamana fana gɛlɛya la tɔgɔ min y'a faamuya ya o fana ne ka o proposition dɔ ye quoi ya donc maintenant sɛnɛ bɛ kɛ olu de ka k'olu balo donc o fana bɛ sɛnɛ kɛ sisan nɔ donc en même temps dɔɔni bɛ d'u ma kalo kalo donc u ka peine de ban voilà travail d'intérêt parce que hali ya u bɛ taa nɔ n'i bɛ kaso la cogoya dɔ la u b'i bila i bɛ taa sira tigɛ tigɛ ni denmisɛnninw ye i bɛ baara kɛ hali n'a kɛra 2 heures de temps ye i b'o kɛ e ta ye ya u bɛ dɔ bɔ peine tɔn na quoi parce que fa fana k'o de kɛ kasoladenw bɛ bɔ ka taa dingɛw labɔ an dɔw ye Bamakɔ kɔnɔ u bɛ taa yɔrɔ nettoyer ya donc ka kan baara bɛɛ bɛ baara sɔrɔ i bɛ to sɛnɛ la n'i ko k'i ka fɛn bana i bɛ k'i ka foro exploiter y'a mɛn an tulo b'i la o ayiwa a faamuna i Kone amina yarabi ale ni dɔ in man jan ɲɔgɔn na effectivement Kasim ni yɔrɔ in na an balimakɛ dɔ ye ɲininkali dɔw kɛ par rapport au Jalaw ko Jalaw kan ka étendre ka kan ka di hali bi fo sugu kɔnɔnaw la voilà ko fo sugu kare kɔnɔnaw ni sugu kɔnɔnaw ko ni question million kelen bila tabali kan a bɛ traiter cogo di moi je crois que y'an y'a fɔ cogo min n'i ye question bila bɛɛ n'a ka hakilila de don an tɛ tila o i y'a faamu n'a fɔra communal de ye mun ye sisan o tɛ ye dugumalaya jamana yɛrɛ bɛ daminɛ yɔrɔ jumɛn n ko commune de don commune bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn n ko commune ka mɔgɔw bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn n ko village de don quartier de tɛ donc an b'a fɔ an balimakɛ ye ni carré kɔnɔna tɛ fila ye min kɛla o y'o de ye quoi o bɛɛ de faralen de ɲɔgɔn kan mais n'a fɔra commune peut-être i b'a fɔ ko commune ba dɔrɔn mɔgɔw de don c'est des villages n'a fɔra commune kelen village de don village de bɛ kɛ commune ye donc chef d'arrondissement de ye commune ye donc maintenant nous chef d'arrondissement n'olu ye village wele ka na carré kɔnɔ mɔgɔw de bɛ na
olu le kare kɔnɔ mɔgɔw ye olu de don donc a b'a faamu o cogoya la a fana ko chômage an y'o de fɔ dialogue in na a bɛɛ fɔra o an y'a bɛɛ fɔ chômage min ye Mali sɔrɔ c'est des leçons mais fɛn dɔ f'u ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ye exemple ta an ka jamana caman kan an ka jamana ɲɛmɔgɔ délégation dɔ bɔra Wuranda o dongo c'est pour aller s'inspirer parce que an ta min y'an sɔrɔ a bɛ i bɛ se ka jamana caman ta fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ bɛ an ta de kɔnɔ min b'an kan bi. an ka dɔ lamɛn nɛgɛjuru la allo. allo balimakɛ i tɔgɔ ni jamu. Adama Kuyate ka bɔ Ɲamiramugu. Adama Kuyate. Ɲamiramugu. ka bɔ Maɲamugu. Ɲamiramugu. ayiwa i ka ɲininkali. Débat in na dialogue in na ne kɔni hakilinata ye min ye dɔrɔn u bɛ se ka capitale yɛrɛ décentraliser. ka capitale yɛrɛ décentraliser. Ka essayer ka bila. ka taa n'a ye anw segukaw fɛ yen. ka taa n'a ye centre yanfan ninnu dɔ la ou nord yanfan ninnu dɔ la. k'a bɔ Bamakɔ yɛrɛ la pewu quoi. Ka bɔ Bamakɔ yan parce que bɛɛ kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan. oui. foyi tɛ Bamakɔ yan nɔ. bon a don bɛɛ bɛ ɲagabɔ bɛɛ bɛ kɔrɔbɔ Bamakɔ yan ka tila k'a fɛngɛ kɔnɔnamɔgɔ ninnu bɛɛ sɛgɛnnen don. bon ne y'a essayer sisan ka capitale yɛrɛ décentraliser sisan ka taa niveau kɔnɔna ninnu dɔw la. taara Bamakɔ na ni hakili dɔɔnin quoi. kɔni o ye ne hakilinata ye Ala ka so yɛrɛ d'a ma. ayiwa Kuyate a faamuna. n b'a fɛ ka nin ka kuma tɔ dafa n b'a fɛ ka ko ne ka kuma tɔ dafa denmisɛnninw ka baarako la Kasum mɔgɔw bɛ ka c'est à dire ɲinɛ fɛn dɔ kɔ jamana si tɛ se ka denmisɛnnin don baara la ni baara ma créer o kɔrɔ mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ to dɔrɔn ko taa baara kɛ ka sɔrɔ ma baara yɔrɔ labɛn tɛ yen bon jamana marala san joli joli c'est à dire usine jamana si tɛ se ka taa ɲɛ ni usine tɛ bayɛlɛmali yɔrɔ tɛ se ka kɛ cogo si la hali ni turu kun ka sanni feere tɛ jamana si bɔ nɔgɔ la sanni feere tɛ jamana si bɔ nɔgɔ la jamais o baloli de o baloli de e yɛrɛ bɛ ka balo fɛn min na o tɛ sɛnɛ fɛ fɛ e bɛ taa ta mɔgɔ wɛrɛ fɛ ka na e bɛ baara bɛ créer cogo di ka di jeunesse ma e bɛ ka baara créer kɔfɛ de a un seul coup c'est à dire san kelen tɛ se ka baara créer ka di population ma san fila tɛ se ka créer fo usine ka jɔ ka caya aw dun sira talen don parce que leçon de dira malien ma a yɛrɛ k'a fɔ n'i y'a ye an ka rébellion sera ka favoriser ka jeunesse caman don que ça soit le centre que ça soit le nord jeune caman ye faveur sɔrɔ ka don rébellion na a sɔrɔ parce que u tun tɛ dɔ la o n ye siɲɛ caman kɛ Côte d'Ivoire n ye siɲɛ caman parce que n kun bɛ n ka vacances kɛ Côte d'Ivoire ne tun bɛ quartier min na Daloa an yɛrɛ ka carré kɔnɔ quartier kɔnɔ dans notre quartier n bɛ jeune fɛn fɛn dɔn a jeune cité ne min tun tɛ baara la usine dɔ la n tun bɛ jeune kelen bɛ dɔn un burkinabé a tun bɛ baara kɛ mairie la à part Fuseni il s'appelle Fuseni Sabadogo à part Fuseni jeune fɛn fɛn tun bɛ an ka quartier kɔnɔ a bɛɛ tun bɛ baara kɛ Libanɛ ka société la mais e bɛ t'o minɛ ka bɔ Libanɛ ka société la cogo di k'i bɛ taa a tɛ sɔn yɛrɛ k'i bɛ taa 5000 ma k'o ka taa Mali kɛ dɔ la a t'a kɛ o mais c'est à dire ɲinankɛlaw de kɔ fo ka mɔgɔ ko miiri o la k'a fɔ baara bɛ di jeune ma cogo di opportunité tɛ yen baara ka di jeune ma jeune bɛ mun kɛ donc jɔn do fɔ jamana marabaaw o hakilina mun bɛ o de ye usine jɔ ye jamana si tɛ taa ɲɛfɛ tant que ni baaraw ma créer ka usine jɔ ka kolonŋɔna ninnu na dilan ka kɛ nafasɔrɔ sira ye jeunes bɛ se ka nata a la cogo min na k'a nigala k'a fɔ olu de ka taa fɛn wɛrɛ kɛ n ka nin kɛ o nafa bɛ se ma rapidement o sira ka don jeunes kɔrɔ sinon jeunes bɛ k'a mun kɛ imagine toi une grande ville une grande capitale ko Bamako usine foyi tɛ Bamako ne la min bɛ se ka mɔgɔ ba fila don baara ye hali ba kelen tɛ mais n bɛna fɔ cogo di a usine capitale Coutroup usine tɛ min bɛ se ka mɔgɔ ba kelen mɔgɔ ba fila ta baara o usine n'o ma Bamako min na o usine kan ka tan bɔ Bamako usine bɛ se ka mɔgɔ ba kelen mɔgɔ ba fila ta a usine kan ka tan bɔ Bamako a bɛɛ n'a ta mais imagine toi donc o bɛ se ka kɛ cogo di c'est à dire o de kosɔn u fɛrɛla an ma ka na n ka usine kelen kelen bɔ yen ka n'o lanɔgɔ k'u datugu pour que dɔ ka fara chômage kan ni dɔ fara chômage kan u bɛna fɛn fitinin kɛ dɔrɔn nɛgɛkolo bɛ gosi ɲɔgɔn na dɔrɔn jeunes bɛ ka taa dɔɔni di jeunes ma kɛrɛfɛ dibi la dɔrɔn a ye wuli a ka marabagaw la marabagaw y'a dɔn y'a bɔ k'a sɔrɔ u yɛrɛ c'est à dire c'est des terrains déjà préparés quoi fɛn labɛnnen don ka bila quoi ni ɲɛtaga sira donna an kɔrɔ fɛɛrɛ tɛ se ka kɛ an ma donc maintenant il faut que fɛɛrɛ o kuma leçon de dira maliyɛn ma ka ban leçon dira marabagaw fana leçon faamuya mais n'ala sɔnna u ye sira ta ala barika a sira bɛɛ baara la ka ban an yɛrɛ mun ye denmisɛnnin an ma kɛ mɔgɔkɔrɔba ye ka so ma fɔlɔ an fana ye sira baara la ka ban mun kɛla ɲɔgɔn t'an sɔrɔ bilen voilà n b'a fɛ k'ale ka kuma dara jeunes ka baara ko telefɔni ok min fara o yɔrɔ kan o ye système éducatif ye a y'o kuma fana fɔ pour que kalanko la denmisɛnninw bɛ se ka bilasira cogo min an y'o de fɔ n'an banna an yɛrɛ an bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye anw y'o de kɛ o
o de y'an sɔrɔ nin waati in kɔnɔna na maliyɛn banaw yɛrɛ ye ɲɛmɔgɔ min tun b'an kunna olu tun ye mɔgɔ minnu ye u bɛ taa u yɛrɛ di walimɔgɔw ma o de y'an se nin ma nin bɛɛ fɔra nin dialogue in kɔnɔna na proposition kɛla système médicatif an ka segin an ka kɔrɔlenw ma pour que jamanadenw ka se k'a dɔn ko jamana yɛrɛ valeur ye min ye parce que hali an bɛ nin bɛɛ la ni jamanaden yɛrɛ ni jamana kanu t'a dusukun na hali n'i y'a dɔn hali n'i y'a kɛ président ye a bɛ tila ka segin a nɔkɔrɔ la donc fo o de ka système de ka don jamanadenw kunna kalanyɔrɔw la donc o système bɛɛ o kumaw bɛɛ fɔra c'est à dire an bɛ fɛn min na sisan c'est comme si an bɛ ka bɔda de ɲini an ka problème na an bɛ ka solution ɲini groupe par groupe a jɛkulu an b'o fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ feuille de route ye ka taga kumalendenw k'o de faamu c'est à dire jamana ɲɛmɔgɔ bɛ fɛn fɛn na bi-bi in na jamana ɲɛmɔgɔ bɛ fɛn fɛn na bi-bi in na o ye ka leçon ta kunun min tiɲɛna kunun o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ bilen min y'a to a tiɲɛna kunun o solution de bɛ ka ɲini o fɛn ninnu na fo jamanadenw k'o de faamu an bɛ yɔrɔ min na bi donc bɛɛ lajɛlen fana k'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na an ka se ka jamana in dilan. ayiwa dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo allo. oui n balimakɛ i tɔgɔ ni jamu. i tɔgɔ ni jamu. i mabɔ i ka fɛn na i bɛ ka lamɛnni kɛ i b'i mabɔ o la quoi. ale kɔni ka nɛgɛjuru ma se ka sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen ko ne. donc an bɛ min fɔ jamanadenw ye sisan minnu m'a faamu ko dialogue bɛ ka kɛ i n'a fɔ komi commune yɛrɛ dɔrɔn de bɛ ka kɛ. a b'a dɔn ko problème ye min ye c'est à dire min ka di mɔgɔw ye dɔw ye u b'o fɔ maintenant baara fana kɛcogo fana o fana bɛ yen parce que n'i ye dialogue yɛrɛ système yɛrɛ ta k'a lajɛ président ye comité de pilotage de fɔlɔ sigi a bɛ fɛ baara ka kɛ cogo min a y'o kalifa olu la olu fana ye maa mafalenw fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ yan ka terme de référence bɔ terme de référence in kɔrɔ de sisan baara bɛ ta nin da in ni nin da in ni nin da in ma o kɔrɔ tɛ ko ni e nana n'i ka hakilina ye k'o tɛ fara a kan dɛ mais a ka gɛlɛn olu ye duuru min ta e ka hakilina kana y'o kɔnɔ parce que o siginiden kelen o kelen bolofara misɛnninw caman bɛ o la bon ni mɔgɔ min b'a o bɛɛ mɛn e bɛna kɛ a bɛna kɛ e ɲɛna ko a daminɛna ten dɔrɔn de quoi k'a sɔrɔ n'i ye a cheminement ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko fɛnw caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ mais o bɛɛ la hali Segu aw ka dialogue daminɛ dɔ y'anw sɔrɔ Segu maire ko directement ko mɔgɔ 100 de fɔra ale 50 mɔgɔw ko ko a ye gwa siri a ka mɔgɔw sigi a ye gwa turu a ka mɔgɔw sigi parce que n'i ma farati olu minnu nana olu de bɛ taa ni tɔgɔ tiɲɛ i y'a ye bon barosigi dɔ fana kɛra Segu kɔrɛ kɔnɔ o fana tun bɛ tali kɛ o kelen na o fana dialogue mɔgɔ yɛrɛ comité pilotage mɔgɔ 3 yɛrɛ bɛɛ tun b'o salle kɔnɔ Burama Sumano tun bɛ yen Mamu Dafe tun bɛ yen Sirima Sako tun bɛ yen Abdel Nasser Alansari o tun bɛ yen olu tun bɛ o kɔnɔna na yen fana nana fa a ko k'u ka projecteur sigi cour kɔnɔ mɔgɔ nana u k'a bɛɛ lasigi u ka ji di mɔgɔ ma k'u sigi n'u nakun ye mais anw y'a dabɔ ko miniti 30 an y'a daminɛ 9h an taara tila fo 15h kuma tora mɔgɔw bolo parce que munna dɔ bɛ yen ale bɛ taa fɔ a ka dugu la sisan ne taara ne kumana Segu ne kɔni taara an da fɔ Segu a mɛnna sa o a ma mɛn sa o ale dusu sumalen segira et puis ale b'a fɔ mɔgɔ minnu fana ɲɛna a b'a fɔ k'ale fana bɔra fo yan ka taa Segu ale sen donna ko la donc mɔgɔw ti k'o de ye sinon a bɛɛ tɛ komi n'o y'a sɔrɔ ko kuma ma di mɔgɔw ma kuma yɛrɛ dili yɛrɛ maliyɛn yɛrɛ ma yɛrɛ dɔ bɛ yen an k'a lajɛ ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo n balimakɛ i tɔgɔ ni jamu allo i yɛrɛ don i tɔgɔ ni jamu Zakaria
Zakari ka hakilina ye jumɛn ye ne ka hakilina ye min ye fɔlɔfɔlɔ dɔw tun bɛ an tigɛ mɛ n bɛna dɔɔnin fara o kan proposition ye min ye sisan ko constitution de b'an bolo nin an b'a la ko maliyɛnw tɛ baara la en même temps président falen don diinɛw na ni paratima na ni sɛsɛnnaw ni kamisiyɛnnaw ni basiyɛnnaw la pourquoi gouvernement ta ka belebele ka ministère baara dɔ jɔ diinɛ nin yɛrɛ kɔnɔ k'an ka président central ninnu bɛɛ sigi minɛn ninnu bolo quoi parce que minnu tɔgɔ minnu b'a bɔ diinɛ kɔnɔ k'a kɛ i n'a fɔ minnu siɲɛ ninnu siɲɛ ani basiyɛnna ni fɛngɛw quoi minnu ka sigi ma bon populaire mais la kɛnɛmaw vrai vrai la olu de ka sigi central la sɛbɛnw bila ka taa fɛngɛ la donc an ka téléphone portable tigi an ka t'u bila foro la voilà ni ka ka fɔ la sisan kɛmɛ ye dɔ b'a fɔ dɔ ma ɲuman sumɛ o ne de b'a bila kaso la ye mugan kɔrɔ o bɛ taa ni o bɛ diɲɛ min na quoi voilà président k'a kɛ président ye mais en même temps ni baara de bɛ kɛ yen nɔ président dɔ ninnu kɔnɔ o kuma ninnu tɔ quoi olu tɔ kɛ dɔrɔn fɛnɛ mais criminel ma a olu bila ka taa yɛrɛ quoi d'accord o ne ka président ye proposition dɔ filanan ye min ye nin gouvernement yɛrɛ tɛ se ka initiative dɔ ta sisan c'est-à-dire ka magasin baaraba dɔw dilan sisan ka yɔrɔ komi tuma min na yɔrɔ b'an bolo so mɛ ka yɔrɔ belebeleba dɔ dilan sisan k'a kɛ so tɔw de magasin c'est-à-dire sɔrɔsi minnu bɛ yen ni kɛlɛ la ninnu minnu les pièces de guerre olu ta k'u bila fana en même temps yanni kɛ so tɔw tɛ ne tun bɛ le gouvernement na gouvernement bɛ sarwasi baara kɛ en même temps ni yɔrɔ magasin ni fɛnw sarwasi ka k'a kɛ i n'a fɔ kan ninnu mais en même temps ni kan na ni baara k'a kɔnɔ quoi olu ka so tɔw ka sara bientôt bɛ se ka taa fɔ la ka taa kɛlɛ ni fɛnw ye mais directement olu bɛ ta dɔrɔn n'a fɔ magasin ni fɛn ninnu olu bila a kɔnɔ ni baara bɛ se ka u débrouiller a kɔnɔ quoi ayiwa a faamuna voilà bon ayiwa Konate ale ko k'an ka sonyɛnikɛla misɛnw yan'an k'u minɛ k'u bila kaso la k'u balo ko k'a téléphone filatigi ninnu ni fɛnw ko ka taa n'u ye office d'hygiène la ko ka taa sɛnɛ kɛ a ko fana ko sɔrɔdasi minnu bɛ bana sɔrɔdasiyɔrɔ la ko ka magasinw sigi yan'olu ka to ten u ka taa baara kɛ o magasin kɔnɔ komi gouvernement b'u sara o ka se ka kɛ ka mago fana ɲɛ i hakilina ye jumɛn ye bon min balimakɛ fɔ a ka hakilina la n bɛ se k'a fɔ hakilina ɲuman don faso jɔ hakilina de don parce que an bɛ émission min na nin ye faso jɔ émission yɛrɛ de ye parce que an tɛ yan pour que ka faso nanɔgɔ an bɛ yan pour que faso bɛ se ka an ka faso mankutu ni adamaden ni yɛrɛ ma i bɛ jamana kɔnɔ n'i ma mankutu i bɛna mun mankutu mɔgɔ tɛ faso yɛrɛ ni bolojugu ye donc min balimakɛ fɔ a ka hakilina la téléphone filatigiw ni comment on appelle bazo ni téléphone show ani jakartazo yɛrɛ kɛ kasi n'o tilala o kuma na ka ban n'o fɛn ɲɛna ko il faut trouver des opportunités baara i tɛ se ka mɔgɔ tɛ dɔrɔn ko n bɛ baara d'i ma e bɛ baara d'a ma cogo di i bɛ taa jɔ tile kɔrɔ k'a ka baara kɛ a tɛ se ka baara kɛ jamais f'a ka baara kalan fɔlɔ f'a ka baara kalan fɔlɔ i fana ka yɔrɔ d'a ma yɔrɔ min bɛ se ka kɛ baara kɛ yɔrɔ i n'a fɔ sisan n ye kɔlɔnkɔnɔ fɔ sisan gouvernement ka fɛn sigi sen kan ka mɔgɔ la nata kɔlɔnkɔnɔ la ni mɔgɔ la natala la sisan mɔgɔ bɛ baara kɛ o i n'a fɔ sisan usine ko nin dɔw bɛ o ye BT kɛ o tɛ baara la o ye CAP kɛ o baara la n'i donna quartier kɔnɔ i bɛ dans un carré au Mali i bɛ se ka taa sɔrɔ jeune 10 20 bɛ yen ni CAP tɛ mun bolo licence b'a bolo ou bien BT b'a bolo aw tɛ baara la donc il est obligé ka taa sugu la ka taa kɛ téléphone feere ni fɛnw ye finalement a bɛna partenariat dɔ sɔrɔ a bɛna hakilina jugu don a kɔrɔ donc cɛ ka kuma n bɛ se k'a ka kuma sɔn ji la mais a ka doucement ne y'o de fɔ n ka kuma na n ko marabaga mun bɛ yen sisan leçon de dira maliyɛn ma n ko n'i y'a ye an ka rébellion sera ka yakubaya
un seul coup parce que nous n'avons pas jeunesse c'était pena ni mot de fanga kuma kona u nana so jeunesse ni esen fana ta Côte d'Ivoire kan ngbe yorom na ngbe ta fanga se quartier mono nga quartier jeune fama kuma baraka libanais izinu de la bo yiri izinu ni plafo izinu ni la cheru ni fond ngo nyo de fond ngo anga ame problème kono ne bi c'est quelque chose qui a été planifié il y a très longtemps a planifié la Nazara fait doreta planifié la trop de fait doreta planifié la français fait a planifié là Allah benende do Allah benachugodi parce que izinu mu be ni izini be tachena mo be baraka izina atachena il faut kulugoro yɛrɛ lajɛ kulugoro ikema nafa jumɛn kɛla datugu la nafa jumɛn kɛla siprin la est-ce que kulugoro ka k'u ta fɛ wa tiɲɛna ɲininkali kan ka kɛ est-ce que kulugoro ka ko ka izini mankan bɛ k'u tɔɔrɔ wa olu yɛrɛ mankan ka ka non non kasum an bɛ kuma na an bɛ jamana jɔ kɛnɛ de kan est-ce que kulugoro ka ko izini ka mankan bɛ k'u tɔɔrɔ wa olu yɛrɛ mankan ka a izini datugu jumɛn olu ye mankan k'a la yɛrɛ parce que du caman de ci ye pour te dire que c'est à dire yanni k'i talo i binyɔrɔ la i jigi binyɔrɔ i bɛ jigi talo yɔrɔ de la o ye tiɲɛ ye an talo na yɔrɔ jan dɛ a an talo na ka yɔrɔ jan yɔrɔ dɔ bɛ yen ne y'o lakɔlɔsi kan dɔw kɔnɔ n ka surasiw nɔfɛ tuguni fɛ i b'a sɔrɔ blessé ninnu a dɔw bɛ taa dɛmɛngolo ni fɛn ninnu ta u b'u kɛ juru ye dɔw bɛ i b'a ye u b'u sigi u sigilen u bɛ pinɛ tigɛ u bɛ samaraw dilan mais blessé don u b'a kɛ yanni dumuni kɛ heure cɛ maintenant o mana tɛmɛ ka ban a tɔ comme fura ni fɛn bɛ dun o bɛ t'u da ne bolo a bɛ se k'a lajɛ n da kun so yɔrɔ ma Kasim n da kun so yɔrɔ ma i n'a fɔ mɔgɔw bɛ bila kaso la min kɛ i n'a fɔ n'i taara boli sisan musomanin dɔw bɛ yen u b'u dege ngaladon na u bɛ dɔw de tariya la n'u bɔla u ye manamana ko min kɛ a sira tɛ don o kɔrɔ déjà tu sors i bɔra ni métier ye kaso yɛrɛ kɛ kun y'o de ye i bɔra ni métier ye donc an ka min ta blessé mun bɛ yen nin hakilina ɲuman de don o de kosɔn n ye n balimakɛ de fɔ n ko a ye jamana jɔ kuma de fɔ blessé mun bɛ yen y a des blessés u ma se acide de retraitement fɔ u kolo ka kɛnɛ mais u sigilen bɛ se ka bolola baara kɛ u sigilen bɛ se ka bolola baara kɛ technique na fɛn ka labɛn mun na hali surasiw yɛrɛ k'a lajɛ u yɛrɛ ka hukumu kɔnɔna na hali ni nin tɛ u k'a lajɛ u yɛrɛ ka hukumu kɔnɔna na u bɛ se ka a bɛ se ka baara kɛ cogo min na pour que u kana to o yɛrɛ la stress bɛ pan u kan parce que n'u sigil'u yɛrɛ ma ten dɔw bɛ se ka stress i bɛ miiri fɛn dɔ la mais n'i bɛ k'i bolo la ma i yɛrɛ b'a dɔn cɛ productif i bɛ ka salaire ta kalo min na sa kunkolo bɛ ka baara kɛ finalement i yɛrɛ bɛ presser dugu jɛra ka taa la quoi donc a bɛ ko dɔ pɛn kan a ka hakilina ka ɲi kosɛbɛ ko n b'an balimakɛ an bɛ nɛgɛjurutigi ta allo n b'a ni su n balimakɛ i tɔgɔ ni jamu Mari Tomia awa i ka ɲininkali an tulo b'i la Tomia cercle la awɔ Oui. An tulo b'i la amina ya rabbi amina ya rabbi a Parisi Daniel n'a ka mɔgɔw amina ya rabbi ala ka dugu ɲuman kɛ
o ye an ka radio partenaire ye Parisi olu bɛ tomiya kɔnɔna na san fana olu fana b'an ta radio 50 ɲɔgɔn na kɔnɔna na donc radio caman sɔgɔlen b'an na dɔw yɛrɛ bɛ canal fana kan 458 an t'a dɔn comme Star FM olu bɛɛ b'a lamɛn donc Kone oui i bɔra k'ale fana ka kuma mɛn n y'a lamɛn c'est-à-dire jamana kɔnɔna na maliyɛnw hakili ye kelen an de Bamakɔ yan kɔni o de ko wɛrɛ Bamakɔ de ye problème fana n'o do fɔ kuma da n ko n'i ye synthèse lamɛn télé la a bɛ kɛ i n'a fɔ maliyɛn bɛɛ sigilen ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka taa n m'o fɔ kuma daminɛ y'o fɔ donc maintenant ko n bɛɛ ko n banna o ayiwa a tɔ sa lawaleyali de sinon ko n banna o a bɛ waleya fana fara ɲɔgɔn kan la sa ka kɛ ne ni ɲininkali fila ninnu ye donc Kasim ne bɛ se ka min fara kuma ninnu kan a y'a bɛɛ fɔ par rapport Jakare ka kuma a ye min fɔ pour la création des centres ka centre dɔw créer pour que minnu sɔrɔsi minnu blessé u ka se ka bololabaara fɛn dɔw kɛ ka contribution kɛ quoi voilà olu ye proposition ɲɛnama ye an b'a fɔ yan jamanadenw bɛɛ hakilila de ye kelen ye an balimakɛ in Makoena Sanu a ye minnu fɔ c'est temps de don i yɛrɛ y'a fɔ sisan maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen hakilila ye kelen ye c'est à dire problème tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ koyi problème bɛ Bamakɔ de ye le problème du Mali c'est Bamako ne bɛ min fɔ Bamakɔkaw ye an ka c'est à dire an ka dɔn k'a fɔ an kelen tɛ maliyɛndenw ye quoi Mali ka bon dɛ Mali ka bon au moment e bɛ ka kule fɛn dɔ la o y'a sɔrɔ dɔ yɛrɛ o san joli a t'a dɔn k'o ye fɛn min yɛrɛ donc an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ an bɛ waati min na minnu b'a la olu nɔ tɛ e min bɛ k'a fɔ e nɔ tɛ jɔn nɔ de don e bɛ se ka t'o nɔfɛ wa e tɛ se ka t'o nɔfɛ donc min bɛ k'a dilan ne hakili la i bɛ fara o de kan k'i ka hakilila fara o ka hakilila kan aw ka se ka a se ka ɲɛ cogo min jamanadenw ka lafiya i yɛrɛ ka se ka lafiya yanni ala ka don ka s'i ma mais ne ko k'e tɛ na dun e bɛ fɛ ka tiɲɛ a bɛɛ ka tiɲɛ la o tɛ jamanaden ɲuman ye donc ne bɛ min ɲini maliyɛndenw fɛ vraiment an ka lajɛ an bɛɛ ka kɛ kelen ye autorités kɔfɛ an bɛɛ lajɛlen ka hakilila ka kɛ kelen ye autorités kɔfɛ i bɛ se k'u dɛmɛ sira o sira fɛ i k'u dɛmɛ pour que an ka se ka bɔ nin kɔnɔna na sinon e k'a lajɛ kɛ Kasim an de ye coup d'état kɛ bɛɛ ɲɛ o Burkina ni Niger filɛ bi pour ka taa an to an de y'a daminɛ olu ɲɛ pour que olu bɛ ka taa k'an to anw tɛ ne ka 150 millions de litres demandé Niger fɛ ka na a t'an fɛ yan a bɛ yen wa a tɛ yen mais n'an ma kɛ kelen pour que baara ka daminɛ an bɛ se ka to ni papapo la wa il faut que maliyɛndenw k'o de faamuya vraiment an b'o de ɲini maliyɛndenw fɛ surtout précisément Bamakɔkaw parce que Bamakɔ de ye Mali ye o ko Bamakɔ de ye Mali ye quoi ko c'est la capitale et puis dɔw b'a fɔ ko Mali ko Bamakɔ capitale man kan ka kɛ i n'a fɔ ko jamana yɔrɔ tɔw bɛ cogo min ne hakili la an bɛɛ de a fɔra constitution ba kɔnɔ ko jamanadenw bɛɛ ye kelen ye o a ma fɔ wa e bɛ se ka fɔ tuguni ko Bamakɔ kan ka traiter ko différemment par rapport à tɔw kan là i bɛ k'i ka jamana constitution de sɔsɔ donc an ka hakilila kɛ kelen ye maliyɛndenw min bɛ Bamakɔ yan olu ye lafiya sɔrɔ cogo min Kidalikaw denw fana min bɛ Kidali olu fana b'o lafiya kelen de sɔrɔ donc an ka hakilila kɛ kelen ka tugu ninnu kɔ o bɛ sira minnu kan n'a ma ɲi siraw bɛ yen i b'i ka contribution apporter i bɛ hakilila jira ka sɔrɔ a ma kɛ mankan ye ka sɔrɔ a ma kɛ dɔgɔyama ye ka sɔrɔ a ma kɛ burujali ye olu siraw bɛ yen mais k'a fɔ a kana ɲɛ parce que e de don an t'o la bi an t'o la sini an b'a ɲini bɛɛ fɛ an k'o bila kɛrɛfɛ an k'an ka egow bila kɛrɛfɛ an ka dilali kɛ parce que waati sisan de ye dilali waati ye n'a ma ɲɛ ko ni occidentaux bɛ kɛlɛ la siraw datugulen don sɔrɔ siraw datugulen don e bɛ ka min kɛlɛ olu de fanga b'olu de bolo bi e bɛna taa hɛrɛ sɔrɔ fan jumɛn fɛ sisan i dun tɛ Mali bila dɛ Mali y'i ta de ye minnu fana filɛ nin ye ka boli ka jamana janfa ka boli u bɛɛ b'a tɔɔrɔ kɔnɔna na kɔfɛ cɛ mɔgɔ ka faso de y'i ka faso ye koyi mɔgɔ tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ si n'i faso tɛ u bɛ kɔ kan bi n'u tun bɛ se ka na bi o bɛ na bi a ti mɔgɔ si ma hɛrɛ kan k'i ka faso k'i ka boli faso k'i ka faso to i tɛ se ka to yen o mais kɛwale jugu de b'a se mɔgɔ ma mais an ka b'o kɔnɔ an y'o de fɔ an ye leçon de sɔrɔ sisan leçon de sɔrɔla an man kan ka don leçon wɛrɛ kɔnɔ bilen o leçon ɲɔgɔnnaw kɔnɔ c'est des exemples n'an bɔra nin kɔnɔ an man kan ka don ɲɔgɔnna wɛrɛ kɔnɔ bilen an de bɛ mɔgɔw ladi mɔgɔ de bɛna leçon ta an fɛ i n'a fɔ an bɛ ka leçon ta dɔw fɛ sisan donc vraiment an ne bɛ min ɲini maliyɛndenw fɛ dɔrɔn minnu ye weleli kɛ an b'olu fana fo vraiment u ka hakili d'u la o fɛn fɛn ye intervention kɛ a bɛɛ ɲɛna an b'u fo yan dan tɛ foli min na minnu fana sɔgɔlen b'an an b'a fɔ vraiment u ni ce u ka partenariat la an b'a fɔ ala k'an to ɲɔgɔn ye. Merci beaucoup
Konate ka kuma kunte kuma. Kuma kunte kuma fole belebeleba o eta ye fɔlɔ e mun ye initiative sɔrɔ ka an wele plateau kan ka Jani point ml ko fana sigi sen kan pour que jamanadenw ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ kunnafoni jɛlen sɔrɔ ka kɔn bien ka émission caman ba lamɛn n yɛrɛ bɛ forfait min na tiɲɛ e kelen ka e kelen lamɛn sa ma fɛ na a bɛ Kasim Gɔni bɛɛ b'a dɔn a bɛ dɔɔnin kɛ dɛ bi n terikɛ wɛrɛ bɛ yen n bɛ foli s'a ma yan no Vieux Kulubali a bɛ Sirakɔrɔ ye a b'i lamɛn kojugu ani n bɛnkɛ dɔ bɛ yen ko Adama Tarawele a fana b'i lamɛn c'est à dire ni ko n bɛ n'i ka plateau kan a diyara ye kojugu a sen b'a dimi na sinon a kun ko k'an bɛna ɲɔgɔn fɛ bon an bɛ nɔgɔya kɛ Ala ka lafiya kɛ bon vraiment ka lamɛnbaga jamakulu bɛɛ lajɛlen fo ka i ka partenaire bɛɛ lajɛlen fo radio fɛn fɛn Brazil mana ka bɛɛ lajɛlen fo mun fana ye nɛgɛjuru ci an ma ka contribution kan ni ka hakilina fara an ta kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka yɛrɛ k'a fɔ ko jamanajɔ don kelen ko tɛ an b'a la dɔɔni ka taa n'Ala sɔnna c'est à dire jamanajɔ i b'a fɔ denyɛrɛnin i b'a nɛgɛ a bɛ i bɛ sira k'a bamu mais a bɛna se bamuli ye i b'a sigi duguma a bɛ ŋunuma a bɛ to ŋunuma la i b'a ta bolo kelen ma tɛtɛ f'a bɛna wuli ka jɔ don dɔ la i b'a ye boli la n b'a fɛ Ala ka Mali kɛ ten Ala ka Mali jɔ a sen fila Ala ka jamana sabati Ala ka kɛ an sago ye bon an ka mɔgɔw bɛ kɛlɛdaw la Ala k'u la kisi Ala k'u kisi jugu tɔɔrɔ ma Ala kana jugu sanna cogo si la Ala ka jugu nagasi Ala k'an fanga sokɔrɔ bon ne kɔni ka kuma kuncɛ de nin ye ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen na Merci. Ok d'abord an bɛ Jami point ml baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ a DG la min y'an denkɛ ye min ka wele sera aw ma an b'i fo yan dan tɛ foli min na ni faso jɔ kɔni de kɔni bɛɛ bɛ Kasim kɔnɔ i bɛ se k'a fɔ k'i ma Kasim ye ɲɛna mais n tɛ Kasim kɔni tɔgɔ mɛn kɔni Kasim Tarawele o ye nkalon ye donc faso jɔ an fana b'a dɔn k'a fɔ bila ko tɛ a ka faso jɔ kanu bila ko tɛ an b'a fɔ Ala ka dɔ fara o kan ani fɛn fɛn bɛ baara kɛla ɲɔgɔn fɛ ka daminɛ ka journalistes n'a ka techniciens ma an b'a fɔ Ala ka n'u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ parce que faso jɔ in ma nɔgɔ mais n'i bɛ faso kanu n'i ye faso kanu o yɛrɛ o ye limaniya ye fɔlɔ donc an b'a fɔ Ala ka bɛɛ lajɛlen hakilila kɛ kelen ye hali minnu filɛ nin ye k'o tɛ na an bɛɛ lajɛlen hakilila de ye kelen ye mais mɔgɔw ka yetaw tɛ kelen ye k'o la don kelen quoi mais an bɛ Ala deli an bɛɛ lajɛlen ka u ka se k'a faamu i n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ani jamanaden tɔw y'a faamu cogo min an ka se ka bɛn kelen ma jamana in ka se ka bɔ nɔgɔ la an b'an ka autorités bɛɛ lajɛlen fo u bɛ wulikajɔ min na ani cɛsiri min na an b'a fɔ Ala ka n'u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ surtout an ka golomasiri tabaw olu n'i y'a ye an sigilen bɛ yan olu de don donc an b'a fɔ Ala ka sebaya di an n'u bɛɛ lajɛlen ma Ala ka jugu nagasi Ala ka jamana in taa ɲɛ Ala ka jamana in taa ɲɛ Ala ka jamana in kɛ maliyɛndenw yɛrɛ sago ye Ala kana kɛ jugu sago ye vraiment an b'aw fo dan tɛ foli min na Ala k'an bɛn waati wɛrɛ ma an yɛrɛ b'aw bɛɛ lajɛlen fo an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw minnu sɔgɔlen na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maa 7 min sera ka weleli kɛ bi k'u fana fɔ k'u waleɲuman dɔn u ka hakilina na an ka maa welelen o tun ye Dawuda Konate ale bɛ société civile la min ye mouvement Mali ma patrie o ɲɛmaaba président national o b'an bolokɔrɔ yan n'o ye Sibiri Kone an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn parce que fana bɛ cɛsiri caman na an b'i ka kow suit kosɛbɛ surtout kɛba fɛ an b'a fɔ halisa Ala k'aw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ mana bolo don min Ala k'a ɲɛ Amara ale tɛ yan bi su in na min ye Fala ye kɛta kɛ k'ale fo ka Kɛba Jalo k'i yɛrɛ fo n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma kunnafoni bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 o mana bɔ yen 18h 21h fana an na débat wɛrɛ sigi yaasa mɔgɔw ka se ka faamuyali kɛ a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna ma